وآله من تبع سنته وهو آله وصحابه أول أبو بكر صديق واكر وأبو طفيل وسلم سلم الدنيا وسلم لك لا تسليم دخول الجنة آمين على كان دعونا عندك باما فكنا بندي نفايني ni Alpha Dawda den bina sama benge dema bismillah anya sisina Allah ta'ala togo barka mai arahman jenne Allah ala ya ka bunyina ka nemi jidi ala sayidina ay sidi sadatna kundigu ta kundigido Muhammadu kafiru de tuma fo ala kirama ko muha tuma mina n'o fɔra kira ye kira tɔɔrɔ la ala ye seyidina Jibril bila ka n'a f'a ye ko muha kana tɔɔrɔ k'o kɔrɔ ye ka kafiriya ban madi ka silamɛya banba seyidina Muhammadu de ko don nabihi an ka nɛmi ɲuman don u k'o ma ko naba kawlihi wa alihi man taba sunnatu wa huwa alihi ko ni maa min ye alakira ka sunna sira labato i bɛ kɛ alakira yɛrɛ ka mando dɔ ye wa sahabihi awala Abu Bakari Sidiki wakiri wa Abu Tufelu a ka maa lamaniyalen fɔlɔ-fɔlɔ o de ayiwa Seyidina Bakari Sidiki Kɔmari Sanba tun don a bɛ nafolo n'o ye ɲaamɛ 100 a b'o doni ka bɔ Maka a bɛ taa Samɛ a y'i to o yaasi la alakira bi bɛn n'a ye Maka nugu kɔnɔ a bɛ to k'a fɔ Seyidina Bakari Sidiki i bɛ to ka na baro kɛ n fɛ hali n'i ma seli Seyidina Bakari tor'o la sugona a ye tile ni kalo gafo ka n'a disi la a taara lakali yahudiya cɛkɔrɔba dɔ ye Samɛ a ko dugukolo 7 ni kabakolo 7 dilala maa min kama e bɛna k'o jɛɲɔ fɔlɔ ye tuma min na ni kira ko i ka to ka na baro ka ɲɛ Abudulafa a ko yala n'i ka kiraya ye tiɲɛ i tɛ kabako dɔ kɛ ɲɛna wa hɛn a ko kabako tɛmɛ ye yahudiya kɛ cɛkɔrɔba ye kuma min f'e ɲɛ ka tɛmɛ o kan wa n k'o don n ko Seyidina Bakari Sidiki n k'a donna diinɛ na Tufelu ye diinɛ labanmɔgɔ de ye o tuma na fɛ sa wa salimu salimu duniya salimu lakira ta silima duguli janati ko ala m'an kisila diɲɛ na ya ala m'an kisila lahara ni alijinɛ kɔnɔ don ye an bɛ kuma fɛn fɔlɔ jumɛn in kan o fɛn fɔlɔ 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 o de ye Ibulisa a dilara dilacogo minnu na n'a bɛ maalefin fili cogo minnu na an bɛ kuma olu kan ka taa maalefinya tɛmɛsiraw la yann'an ka se olu mɔ alakira ye kuma damadɔ fɔ maalefinya yɛrɛ tɛnɛ de olu ye an ka kan ka fɔlɔ olu la maa n'i sigila yɔrɔ min na ina ja'alna kusu aba wa kabali tarafu ne aw adamaden kɛ dugu ye ina akirama kun atige kun maa min ye n'o ye maaba ye maa min bɛ siran ni ala ɲɛ kɔrɔfɔ de fɔra o de kan i tugu maa na maa min y'a tigɛ ka bɔ i la i kɔnɔjiya maa ye maa min y'a kɔnɔ dogo i la yafa maa ma maa min y'i tɔɲɔ kɔrɔfɔ ninnu felen bɛ ka da o de kan o la o kuma na fɛ sa ni maa kelen sara aw mɔgɔw la n'i ye sigiɲɔgɔn ye gɛrɛ su somɔgɔw la i ka baro n'u ye ni maa ka nafolo tiɲɛna fitina don ni n'u bɛ fankelen fɛ gɛrɛ u la i ka sigi u fɛ tile damadɔ n'i ye janaja ye mɔgɔw bolo i b'i dɔ k'u kɔnɔ f'u ka se i ma kana b'i nɔ na n'u ser'i ma i bɛ bilisa mɔgɔw la o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn jumɛn b'o la a bɛ kankari damadɔ da adamaden ye min ye maalefinya tiɲɛsiraw ye a kana dumuni kɛ gwaso kɔnɔ gwaso kɔnɔ dumuni bɛ masiba se maa ma min ye balaw ye ani gelegelejɛni k'i to ka bawuli k'o kan a bɛ fitina se maa ma o tɛmɛnen kɔfɛ ani ji ji min bɛ n'a ti woyo fewu kan'i dɔ ka bawuli k'a la a bɛ fitina se maa ma a k'o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn jumɛn b'o kɔ i yɛrɛ siso kɔnɔna kana tɔ naalo ka da la ɲamaɲama kana caya yen minɛ kana caya so kɔnɔ a bɛ gɛrɛjɛgɛ segin kɔ kan'i yɛrɛ ka da tugu k'i sigi i ka da la a bɛ gɛrɛjɛgɛ segin kɔfɛ kana garanga bila dugu ma k'a ti n'i bolo ye a bɛ fantanya se maa ma kana fini to i fari la k'i b'a kala a bɛ sɛgɛn se maa ma yiri min delen don den tɛ min na kan'i sigi a jukɔrɔ ka banakɔtaa kɛ a bɛ ko se maa ma min ka jugu kosɛbɛ ne bɛ taa taama na sini walama seliba su ni selijɛni su i yɔrɔ janya ka bɔ i muso ma n'o tɛ ni den sɔrɔla a kɔnɔ n'a ma kɛ boloŋɔni 6 ye a bɛ kɛ senŋɔni 6 ye o tuma kira ye nin fɔ sahabaw ye a y'a hakili to yen na i ni furumuso kana jɛ finikolon kelen la Ala ka farida sira kan, n'o ye cɛnimusoya ye, ni den sɔrɔla a kɔnɔ, a bɛ masiba se maa ma. Masiba jumɛn kelen don? Den bɛ jarabi ka bila fila bɛɛ la, a t'a fila si bonya dɔn. O tɛmɛnen kɔfɛ, ka n'i ɲɛ daamu ta muso ɲɛfɛla la ka sɔrɔ ka n'a ma, o den mana wolo, a bɛna si sɔrɔ tuma min, a ɲɛ bɛ minɛ a la, o de ka teli ka kɛ maa na. A k'o tɛmɛnen kɔfɛ, du cɛmancɛ i tanga ka b'i furumuso ma, ni fɛn sɔrɔla a kɔnɔ, n'a ma kɛ so ye, a bɛ kɛ jadɔ ye. O tɛmɛnen kɔfɛ, mɔlifin mankan ka ca tuma min, i tanga ka bɔ furumuso ma, ni den sɔrɔla a kɔnɔ, n'a ma kɛ bobo ye fiyewu, a bɛ kɛ tulogeren ye. A ko o tuma na, a y'a hakili to ninnu na. Kalojɛ fana bɛ ten, ani fitina yeelen kana na furumuso ma, ni fɛn sɔrɔla a kɔnɔ, ni bagi ma tigɛ, kunna b'a tigɛ. Nin bɛɛ lajɛlen ye malifiɲɛ tɛnɛw ye. Kira ye nin kɛ ka sa to in na tuma min na, ni Ala kira ye nin fɔ tuma min na, ale yɛrɛ tɔgɔ Muhamadu, a fa tɔgɔ Abudulayi. Abudulayi bɔra Abudulmatulubu la. Kira bɛ bange Maka tuma min, o tuma na fɛ, amili fili de samasotigi minnu bɔra balibali k'u bɛna Makan di, ko musodugu don. U surunyana Magana tuma min na, Ala ye mɛlɛkɛ damadɔw bila ka bɔ Babila jamana kan. U kɔnɔ nama don, u taara janɛmɛ bɛlɛkisɛ ta u kun na. U taara o ta u da la tuma min, n'u surunyana samasotigi cɛ 12 in na, funteni bɛ ɲini k'u faa dugu ma. Dɔw k'u ka sama ninnu don, u ka segin, u ka kana na Makan kɛlɛ. N ko nin bɛɛ lajɛlen y'i ta fili i ka samaso ka samasotigi ninnu halakira. O de alamutara kefa de jigi dɔ de la. Ya Mahamadu, n'i m'a dɔn, ni n ko ma k'i ɲɛna, fɛn min kɛra k'a sɔrɔ i mana dugukolo kan, m'o lakale i ye. Samasotigiw halakira cogo min na, i komi misiw ye ɲɔ dun k'a tɔ to a tɔkala jɔlen ye, o de ye kasi makuli ye. O tuma na, o bɛ cogo min na sa, ni kira ka kiraya nana ka na bi daminɛ na, kafiw sɔmina a fɛ, u cunna kan ka fadenya ta k'a sɛgɛrɛ. A fa banna, ba banna, a tɔ tora binakɛ de y'a lamɔ. Kafiru nana kologo ye sa, u b'a fɛ ka cun Alakira ka don min sa, Ala ye Seyidina Jiburu bila ka n'a fa ye, n'a ma bɔ Maka dugu kɔnɔ, a bi a di kafiruw ma. Kira bi bɔ Madinɛ don min, Seyidina Bakari Sidiki, o de y'a ka ɲaamɛ kelen d'a ma. A n'o bɔra tuma min, kafiru nana ka sɔrɔ ka na ɲɔgɔn ye. Maa jumɛn bɛ taa ka na ni Alakira ɲɛnama wala su? O don, cɛ kelen bɛ Maka ko Surakata bunu Maliki. A ka fara, a ja jɔlen bɛ, a ni t'a sɔsɔ, ɲaamɛ galakakolo dɛsɛlen b'a bolo ko kanjɛrɛ, o ti dɛsɛ maa na. Ale de ko a bɛ taa ni kira ye, a bɛ taa kira nɔfɛ, a bɛ taa kun tigɛ ka n'a d'u ma. U ye kado d'a ma. A bɛ ku Alakira la tuma min na, ni Seyidina Bakari Sidiki, Seyidina Bakari Sidiki dusukun yɛrɛ yɛrɛ la. Alakira ko ma, kana sira Abubakar Sidiki, Ala y'an sabanan ye. N ko Surakata sera tuma min, a ye muru fosi ka giri ka si kira ma. Mun bɛ kisi ka bɔ ne ka faali ma bi? Kira y'i kɔfilɛ a la, dugukolo ye so gafo k'an tɔɔrɔ kɛ ka dugukolo minɛ. A ko lamanu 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 lamanu. Alakira hinɛna na, dugukolo ye so bila. A seginna, ye muru bɔ ka si a ma, a dugukolo ye so gafo fo ka taa kunbere dugukolo la. A ko lamanu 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 lamanu. Kira hinɛna a la, a ye muru bɔ kɔ min sa, Surakata bunumali ka so, dugukolo y'a gafo fo k'a disi nɔrɔ, muru tilala la ka bɛn dugu ma. Kira yɛrɛ y'i ɲɛsin a ma, mun bɛ yɛrɛ kisi ka bɔ ne ka faali ma? A yɛrɛ ka sɔrɔ k'a fɔ Alakira ma, a ko ila an da, a ko n'i tun ko Alahu, n b'i kun tigɛ. Ale de ye tɔgɔ 200 ni tɔgɔ kelen na Alakira la ye de sa. O de ye jeliw bɛ ma kɛ Surakata bunumali. Makan kafiru ka sɔrɔ ka so 100 bɔ ko ka taa Alakira nɔfɛ. Kira ni Seyidina Bakari Sidiki donna farawo min kɔnɔ, u ye miniɲa de sɔrɔ yen. U tora o farawo kɔnɔ yen sa, dugu tilara. Seyidina Bakari Sidiki sigi bɛ Alakira sigi, u bɛ Ala kelebandiya fɔ. Miniɲa nana wuli k'a bɛ gɛlɛ Alakira la. Seyidina Bakari ko a bɛ don ani kira cɛ tuma min, miniɲa y'a kin, joli sɛrila. Seyidina Bakari Sidiki, Alakira y'a ɲininka, mun de y'i kin? A ko sa ye kin. Kira ye sa ɲininka, sa kuma n'a fɛ. A ko a fɔ n ye, a ka bɔ n ye cɛ, ne mɔkɛ naani de tun bɛ kuluwo in kɔnɔ yan, muduka naani bila k'a fɔra k'e bɛna si farawo in kɔnɔ yan, olu si ɲɛ ma da e kan f'e tile ni ne tile bɛnna. Ne min da ɲɛden dalen kan ka ne ta k'e yeli, ne ma maa e farikolo la. Alakira, n'i m'a fɔ a ka bɔ ni cɛ n'a kin dugu dɛ. Kira ko Seyidina Bakari Sidiki ka bɔ a ni miniɲa cɛ. Miniɲa nana i nɛn bɔ k'a bɛ kira embrasser, Ala y'a nɛn kɛ fila ye. A y'i meleke kira la, a farikolo yɔrɔ o yɔrɔ ye Alakira sɔrɔ, o bɛɛ kɛra jɛjɛ ye miniɲa ɲɛfɛ. Miniɲa yɔrɔ tɔw tor'u cogo la. Alakira ka sɔrɔ k'a bɔ a daga n'o tɛ miniti 5 ni miniɲa tun y'i kin, i bu ni pasa bɛ kolo bila. Kira ni saabɔ tɔ ninnu ka sɔrɔ ka don Madinɛ. Diinɛ nana bamaw ra, muhajirina cayara, lansariw cayara, ninnu bɛɛ lajɛlen cayara ko a ba tuma min, Ibulisa bɛna mun kɛ? Sitana bɛna tuma min na, a bɛna Alakira n'a ka saabɔ, a bɛ n'u fili fili cogo jumɛn na? U tora don dɔ sigi la, sɔmiya donda fɛ, sanjiba nana tuma min na, Ni sanjiba nana ka dugukolo labɔ, kira ko sahabaw ma, maa o maa n'i ye fɛn o fɛn da sini a bɛɛ bɛ falen. Sitana ko an na fɛn caman da sini ya Muhamadu. A ye mun kɛ? Dugu jɛra, a ko kafiriw ma, a ye sanu da, n'o sera a falen an n'o ye. A ye kolokun turuturu ka taa, u y'o turuturu. A ye tasuma kami da, a ye nɔnɔ da, a ka cɛncɛn da, a ka kɔgɔ da, ni ninnu sera a falen an n'a dɔn kira ka kira ye diɲɛ. Tuma min na n'u ye ninnu da k'a ban, u ye ayiwa tasuma min da, o kɛra foronto ye. U ye nɔnɔ min da, o kɛra tiga ye. U ye cɛncɛn min da, o kɛra fini ye. U ye kɔgɔ min da, o kɛra tiganikuru ye. O tuma na kafiriw, u ye fɛn jumɛn da? U ye sanu min da, o kɛra mɔɲɔ ye. U ye sa min kolo to, o kɛra saɲɔ ye. Sitana malolen wulila i kɔ don. Nin de ye sumasiw caya, n dɔw ma caya gansan. Misi fila jigira ka bɔ larusi alijinɛ kɔnɔ ka na diya fɛn nabila Ibrahima ma kɔfɛ. An fa Adama ma ko a ka sɛnɛ sinsin. Nsɛri yɛrɛ daminɛna an fa Adama de la, nturabilen fila de don. O tuma na dɔw ko o ɲɛji n'o bo n'o daji ko sumansiw sinsin o de la. Nin bɛɛ lajɛlen kɛra tuma min na ni sitana ma bɛn yɔrɔ sɔrɔ o la, Ala ka sɔrɔ ka Seyidina Jibiru, Seyidina Mikaela, Seyidina Sarafila Ajarela k'olu bila u ka taa sitana minɛ k'a fereke u ka na n'a ye. A bɛ maalefin fili cogo minnu na, a k'a bɛɛ lajɛlen fɔ. O tuma na fɛ sitana a malobando de sera sisan. Bari sitana bɔra fɛn fila de la, tamuliya, jabaliya. O fɛn fila, kelen jaralama don, kelen surukulama don. Saa 700,000 Ala ye jahanama tasuma daminɛ, a bɛ tisi bɔ. Saa 100,000 a bɛ tasuma bɔ. Saa 100,000 tasuma yeelen bɔra. 100,000 a kɛra fɛrɛti ye, o tasuma da ye. Nin fɛn fila y'i kongoro, o bɛ to ka taama tasuma in ni ɲɔgɔn cɛ fo ka se saa 700,000 ma. Ala ka sɔrɔ ka suruku in daga jara in ye. San 500 u kukala n'u kunkolo cɛ, u taama o ye. Jara in ye kɔnɔya 7 sɔrɔ nama in na. O kɔnɔya 7 Ala ye furu daga o ye, 6 furu la, kelen min tora o kɔfɛ, Ala y'o ka jala nɔmɛ k'o kɛ Ajarela ye. O Ajarela min y'o ye sa, o tuma na o ni mɛlɛkɛli mawutu Ajarela tɛ kelen ye. O de ye mɛlɛkɛw ka kuntigiya kɛ san 12000 kabakolo 7 fɛ. A bɛ kunbɛn i komi peresidan kunbɛtɔ. A bɛ jigin dugukolo 7 jukɔrɔ, mɛlɛkɛw b'a kunbɛn cogo rɔ. A de tor'o bonyaba la sa. Adama 10,000 ne ye diɲɛ kɛ, o kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye o san 10,000 dan kɛ dugukolo kunna. O bɛ bɛn san miliyɔn tan ma. Diɲɛ y'o kɛ k'a sɔrɔ an fa Adama ni ba Hawa ma da. Dugukolo dalen saa ba de bɛ ani san 300 kɛ fiɲɛ ngolo dama kɔ ani ngufati mankan ɲɛla foyi tɛ dugukolo kan. Dugukolo yɛrɛ dilan k'a ban, mɛlɛkɛ kelen min ye dugukolo kɔrɔ n'a tilebin minɛ k'i jɔ, jɔsen ma sɔrɔ o kɔrɔ. O jɔra misi min kan, o misi biɲɛkolo o ni ɲɔgɔn cɛ, biɲɛkolo 50,000 de bɛ misi na, biɲɛkolo kelen kelen ni ɲɔgɔn cɛ san 50,000 d'a ma. O misi dora fara kan, sɔgɔ 900,000 b'o fara la. O sɔgɔ kelen o kelen, diɲɛ baji kuru bɛɛ lajɛlen k'a sɔgɔ kelen kɔnɔ, tɛ kɔ a la, o tɛ se k'a fa. O fara dara jɛgɛ min kun, Ala y'i kala a ka masaya la. O jɛgɛ ninnu filɛ wo kelen, ko i ye diɲɛ baji n'a kɔlɔnji n'a kɔ n'a fɛn bɛɛ ji kɛ ɲɔgɔn kan k'a kɛ jɛgɛ ninnu filɛ wo kelen fɛ, a bɛɛ komi finikisɛ ta k'a bila baji la. Saa kalo 12 jɛgɛ in ka ninakili bɔ ko fila diɲɛ na. O jɛgɛ kelen wa kada akisamula fili kuran n'u wali kala wa maasi turuna, o jɛgɛ de tɔgɔ ko balihutu. Dugukolo 7 n'a makoya d'a ma o jɛgɛ kun. O jɛgɛ d'an bɛ ji min kan, o ji dun ye saa 500,000 taama. O ji d'an bɛ fiɲɛ kan, fiɲɛ d'an bɛ dibi kan, dibi d'an bɛ hijabu kan, hijabu d'an bɛ sara kan, adamaden ka dɔnni dar'o ma. Dugukolo 7 ɲɔgɔn kunna, danfɛnw b'u ni ɲɔgɔn cɛ ka taa komi anw adamaden bɛ yan cogo min. Diɲɛ min bɛ anw jukɔrɔ, san 500 de b'an n'o danfɛnw cɛ, a bɛ fɔ olu ma tamusiw, olu de bɛ balo sogo la, o min ni diɲɛ joli ye, olu ka diɲɛ b'anw jukɔrɔ. San 500 b'anw n'o cɛ. Adamaden hakili bɛ cogo min, hakili bɛ ten. Minnu b'olu jukɔrɔ, a bɛ fɔ olu ma ko huluhamu, u da bɔ bɛ disi la, ɲɛkisɛ bɛ sanfɛ, ni da bɛ kuma ɲɛ bɛ da kuma tɔ ye. Kunsiw b'olu jukɔrɔ, sen t'olu bolo ta. Kusomuw b'olu jukɔrɔ, olu y'u da mɔ danfɛnw ye. Sayatiniw b'olu jukɔrɔ, sitana halakilen ye den minnu sɔrɔ ka wolo dugukolo kan. U t'a alijinɛ sɔrɔ, u t'a ɲini k'a fɔ cɛnni kɔ, olu tɛ foyi kɛ dugukolo kan. Ibulisa n'a ka jama bɛ nin jukɔrɔ, nin bɛɛ lajɛlen b'an jukɔrɔ. Sitana de Ajarela min ye mɛlɛkɛ kuntigiya kɛ nin ye sa. Tuma min na Ala bɛna an fa Adama dali ŋaniya siri, a ye Seyidina Jiburu bila, taa i ka taa dugukolo 7 n'a bɔgɔ tigɛ, n b'a fɛ ka na fɛn dɔ dilan ko Adama. Hawa bɛna dilan ka bɔ Adama na. Seyidila walina walakirina imamul mursalina gurubu muhazzarina ila jannati naimi. Diɲɛ 5 samaba ka taa alijinɛ kɔnɔ, n'o y'an kuntigi Mahamadu ye, o de bɛna da ka bɔ Adama don Hawa, olu de ka fisa ka tɛmɛ danfɛn tɔ bɛɛ lajɛlen kan. An fa Adama dali sinsin filɛ. Seyidina Jiburu nana dugukolo kumana fɛ ka na n tigɛ, Ala ye ne dilan yan, a m'a fɔ i ka fɛn tigɛ n na. Seyidina Jiburu ma se. Seyidina Mikali nana, dugukolo y'a ka lujura fɔ, o ma se k'a tigɛ. Sarafila nana, a y'a ka lujura fɔ, o ma se k'a tigɛ. Ajarela nana, n'o y'u naaninan ye, dugukolo y'i ka lujura fɔ, a ko Ala de ko ne k'e tigɛ, n tɛ se ka Ala ka ɲamɔrɔ sɔsɔ. O ye jɛman tigɛ, ka ŋolongolo fari tigɛ, ka finman tigɛ, ka bilenman tigɛ. A nana jira Ala la, Ala ko a ma, o tuma na fɛ sa, E y'a tigɛ dugukolo maa ka lujura fɛ yen, a k'e de ye ne ɲanba ko an da mɛlɛkɛli moto. Ne sera ka Adama bɔgɔ tigɛ, e bɛ se ka n'u minɛ. Ala ka sɔrɔ ka an fa Adama bɔgɔ don tolila la, ka alijinɛ tasini min ji bɔ, ka n'an fa Adama bɔgɔ nɔ ye, k'a toli k'a bila saa ba dɛbɛ. Nisɔngoya ji bɛ n'a kan, san kelen nisɔndiya k'o n'a kan. Ibulisa a y'a sɔrɔ a ma halaki, a tɔgɔ Ajarayila. A bɛ tɛmɛ mɛlɛkɛw bɛ kaba bɔgɔ in tolilen la. Hasidiya y'a minɛ na daji seri bɔgɔ in, o de kɛra keleya ye malifin kolo la. Mɛlɛkɛw nana an fa Adama dilali daminɛ. U ye sendɛgɛ 2 dilan, ka sanakolo 2 dilan, ka kunbere 2 dilan, ka woro dilan, ka na tɔgɔbaju 2 sigi, ka na galaka 24 don an fa Adama na, ka kɔkolo siri fo ka n'o bila tɔw hakɛ la, ka bolo 2 ta k'u turu Adama bɔgɔ la komi tile donnen k'e kɔnɔ, ka na kunkolo ta k'o sigi, ka sɔgɔ 7 bila kunkolo la, ɲɛkisɛ 2 ni nungo 2 ni dawolo k'olu bila. O 7 kelen kelen bɛɛ bɛ balo kunkolo la, u cogow tɛ kelen ye. Ɲɛji ka timi, nunji ka kumu, daji ka ko, tulowo ka kunna. Fata baara ka la asan de k'ale kina masa bonyana ka hɛrɛ ka ca jɔ ka dalafoli ma. Ka farikasi ba kɛmɛ ni ba mugan naani dilan Adama na, pasa 300 ni pasa 60, kolo 100 ni kolo 70 ni kolo 5, ka nin dilan k'a ba ka joli sira 72 dilan minnu tɛ se ka arite su ni sɔ kɔnɔ, ka sɔnjuru dilan, ka biɲɛ dilan, ka fogofogo dilan, ka tehali dilan, ka ninnu bɛɛ lajɛlen dilan k'a ba ka nugu dilan k'a bila an fa da kɔnɔ. Sibiri ɲɛ 18, o sibiri ɲɛ 18, 6 bɛ dumuni ta, 6 tɔ bɛ bila ji ye, 6 tɔ bɛ bila ninakili ye. Fa tabaraka lahu, masa bonyana a ka hɛrɛ ka ca. A ye ni bila ko ni ka don an fa adama nɔ san 100 a ma se ka don. A ko ni ma, n'i ma don diyagoya la wa n'i bi bɔ don min i ti don diyagoya la. N'i donna kariha, n'i ye don min kɛ karabali la, an fa adama y'a farikolo jɛla, a fura ka wuli k'i don a karikari la. Kalaka le zanna a ju la, a ko adama teliyara kojugu, n'i tun ma teliya n tun t'i dacogo tiɲɛ. O tuma ala ka ŋuna kɔnɔ yɔrɔ ɲɛ. An fa adama tora yen sa, a ko mɛlɛkɛw kana sujudu bɛn an fa adama ye. Ibulisa o y'a sɔrɔ a ma halaki, a ko a tɛ sujudu bɛn, a ko e dara ka bɔ tasuma na, an fa adama dara ka bɔ bɔgɔ la. Ala ko n'i ma sujudu bɛn ɲɛ min kunna ko a ko a ma diya. Mɛlɛkɛ fɔlɔ min kɔnɔ ka sujudu bɛn an fa adama, o Seyidina Jibiri, o de kɛra lamini Jibiri ye, mɛlɛkɛw ɲɛmɔgɔ ye, ka kɛ kirama katibina ye. O tuma na Ibulisa halaki ju filɛ. A ko ala i yɛrɛ k'i tɛ maa ka ɲuman kɛ, n ye saa ba mugan naani kɛ ka bato de kɛ ala ɲɛ, n ka bato i b'a bɛɛ lajɛlen sara n ye jinɛ ya, bana tɛna minɛ n kana kɔrɔsi nɔgɔ kana don n na, n na maa caman fara kan. Ala ka Ibulisa daga k'a halaki k'a kɛ nin dafɛ nasɔngɔ nin ye ta. Ale de bɛ dugukolo 7 ni kabakolo 7 fɛ ɲɛnama don nɔ na. A dilan bɛ k'a da ko cɛjuguya, kunkolo jɔ ka ja, dawolo firi ka gili komi gɛtura ta, ɲɛkisɛ kelen bɔ mɛ to la te la ka n'o ni nu da kɛɲɛ, o sɛ bonya bɛ bolonkɔni 3 hakɛ bɔ di k'o kalankala. Sitana bonbonsi ye 7 ye, a 7 bɛɛ lajɛlen bɛ basi sanakolo la. Ibulisa sɛ kelen ka ja kelen la cogo, a dacogo ni dafɛn si man kan. O tuma na sa, ale ko lesali sukili ila fasadati umatika, bana si t'ale la ni mɔgɔ filili tɛ. Sitana de bɛ nin cogo kelen la sa. O la sa, ala ye diɲɛ dilan k'a si bɛn san 7000 ma. O san 7000 ɛri miliyɔn 61 ani ɛri 300,000 ni ɛri 80000. An k'o ma bataratila yami jate b'o la. Tile 1000, san 1000 ni san 50 ani ni san 7, o de bɛ taa bɛn o ma. San 1000 ni san 50 ni san 7, o tuma na fɛ sa, o bataratila yami n'a donko 2 bɛnna san min ma, san jate bɛ fereke mɔgɔw bolo. San 4 o san 4, tile 1 bɛ fara diɲɛ san kan. San 5 o san 5, o bɛ sɔrɔ jate jumɛn fɛ? San tile 300 ni tile 60 ni tile 7. San tile 300 ni tile 60 ni tile 7, o bi bɛn y'a fiɲɛ todasi ko 730 ma. Su ni tile, o toda bɛ bɛn todasi ko 1095. O jate de bɛ taa bɛn segondi ta jate ma. Rɔmu ta jate, o ye tile 300 ni tile 60 ye. Militi bɛ taama o kan. Ɛri yɛrɛ nɔrɔmalima, tile 300 ni tile 50 tile 4. O tuma na fɛ, diɲɛ yɛrɛ bɛ taama min kan, o y'o de ye. Jateminɛbaw ye jateminɛ min ma sisan, o ye segondi ye. Anw bɛ si jateminɛ o ma k'a sɔrɔ a bɛ taa lɛri nɔfɛ. O tuma na ala ye Ibilisa dilan k'a to nin cogo la, a bɛ dugukolo adamaden kan. Diɲɛ kɛ k'a ban, an ye jate min minɛ a la, jate tɔ min kan ka to sisan, ala de b'a dɔn ka tɛmɛ anw kan. San 400 san 70 tɛ wa? An bɛ san 100 tigɛ ka bɔ a la. O tuma o san 100 tɛ kɛ silamɛw ɲɛna. O la o tuma na fɛ, taamasiyɛn 50 de fɔra. Ya Mahamadu, n'i y'olu ye dugukolo kan, i k'a dɔn k'a fɔ waati dɔ sera. O taamasiyɛn 50 bɛɛ lajɛlen bɛ dugukolo kan bi. Bari a fɔra ala kira ye, n'i y'a ye tuma o tuma, i ja de ka ti salatu. Seli nege bɔra a kɛbaw la, waati bɛ se bɛɛ b'i kun ja ka kolo filɛ ko tile ma s'a hakɛ la, o bɛ waati in jira. Ɲɔgɔn kɔrɔfɔ bɛ caya, sinjisiraw bɛ bila kelen kelen, sinjisiraw bɛ ka hinɛ bɛ dɔgɔya ɲɔgɔn na, musow bɛ cɛfini don, cɛw bɛ musofini don. O tɛmɛnen kɔ, masakɛw ni faantanw ji bɛ kɛ surukuw ni sagaw ye. O tɛmɛnen kɔfɛ, i ka da la, nafolo bɛɛ bɛ don bɔgɔ la, nɛgɛ bɛ kuma, tile 100 taama bɛ kɛ tile 1 ye, muso bɛ caya cɛ ye, jɛnɛyaden bɛ caya, sanmɛ bɛ dɔgɔya mɔgɔw la, sugu fiyɛ o nafa bɛ dɔgɔya sanni feere la, nakɔda bɛ caya dugukolo kan, sanji falifɛnw na o tuma na o bɛ dɔgɔya. A k'i ka da la maa dɔnnen bɛ dɔgɔ jamana kɔnɔ, karisa ye nin ye bi, an ka magwɛ laadiri dogo k'i siɲɛ dugukolo kan. A ko i bɛ nin waatiw jateminɛ, kɛlɛ bɛ caya, ɲɔgɔnfaa bɛ caya, fitina bɛ caya dugukolo kan. Faw bɛ bila denyɔrɔ la, denw bɛ bila fajɔrɔ la, jɔnw bɛ kɛ komi maaw, maaw bɛ kɛ komi jɔnw. A ko Seyidina Ali, i bɛ ninnu jateminɛ, n'i ye ninnu ye diɲɛ labaara tuma o tuma, i k'a dɔn k'a fɔ alamu ina sa'ata kad garaw, i k'a dɔn waati dɔ ka se. Ala kira nin kɛ ka saharo jaabi. O tuma waati bɛna se sa, i ka da la sa k'a fɔ waati ni banni bɛna kɛ, o b'a sɔrɔ farajɛ tilankɛ bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana sahili aji fɛ, woroduguyanfan fɛ yan. Dugukolo dɔgɔyara mɔgɔw rɔ, bugan tɛ sɔrɔ, misi bɛ dɔgɔya k'a tɔ to baw ni sagaw de ye, adamaden tɔ bɛ fiɲɛya, mɔgɔw maloya bɛ baw la, mɔgɔw bɛ taa ka taa maa sɛbɛ yɛrɛ dɔw gɛn ka b'u si so kɔnɔ, musow ni musow bɛ ɲɔgɔn ye siraba yɛrɛ kan, bɛɛ lajɛlen b'o ye, maloya bɛ ban. O b'a sɔrɔ sa Mahadi ale ka surun bɔra, dajali bɛna bɔ fɔlɔ. Ni dajali bɔra, kafiricɛ ɲɛ kelen don. O kafiricɛ ɲɛ kelen, danfɛn bɛɛ lajɛlen bi ba ka kɔn ka yɛlɛma fo fali kelen. Ala ye fali da ka bɔ sunukunmuru la, u de ko ma ko y'a fiɲɛ b'a la la ya ba ahadu bili karami dari himara. Bonya ka di fɛn bɛɛ fo fali kelen, hali n'i ko i bɛ sira bila a ɲɛ, a bɛ waa bana minɛ, n'i ma bugɔ a tɛ lafiya. O tuma na o dara ka bɔ sunukunmuru la, o de bɛ sɔn dajali tali ma. A bɛ diɲɛ yaala k'a ba tile 40, a sen ta ko kelen o sen ta ko kelen, o bɛ bɛn ɲɛ mili 12 ma. Fali o tuma su kunu, a bɛ bagitɔw kɛnɛya, a bɛ kunatɔw kɛnɛya, a bɛ dagɔrɔw dayɛlɛ, a bɛ misirimaw ɲɛlɛ. Masiw dajali a bɛ maa caman fili ka fara a yɛrɛ kan. Ani Mahadi bɛna bala ka ɲɔgɔn ye, a b'a fɔ ka b'o minɛ k'o zusi sini ɲɔgɔn. O dugujɛ ani Nabila Isa bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ saamɛ, Nabila Isa bɛ jigin, a n'o ɲɛ susu ɲɔgɔn kan, a bɛ yɛlɛ k'a tulu to duguma i komi dɛɲɛ. O tuma na dajali ko bɛ ban. Sufiyanu fana bɛna Madinɛ, maa o maa tɔgɔ ye Muhamadu a b'o fa, maa o maa tɔgɔ n b'a fɔ a tuma to a b'o fa. A bɛ taa k'a bɛ taa kira kaburu wuguba, o ni Masu dajali o ni Mahadi bɛ bɛn a la k'a faga. O tuma n'o kɛra tuma min, Sufiyan bɛ bɔ a la, dajali bɛ bɔ a la. O tuma Nabila Isa jigilo sa, dugukolo ladiriya bɛ sɔrɔ ka na tile daminɛ kura ye. Barika min yɛlɛla sanfɛ dugukolo la, o bɛ se k'a nɔ na. Maalefin bɛ tile, muru bɛ tile, kɔrɔ ni tile ni worodugu ni kɔgɔdugu, maa si tɛ k'a dɔn min bɛ se ka tile. Hali sɛgɛ tɛ se ka sɛ ta, waraba tɛ se ka misi minɛ. Ladiriya kurugiriya kojugu kɛ dugukolo kan. Nabila Isa tile kɔnɔ sa, silamɛ bɛɛ lajɛlen bɛ Ala deli o ka k'i ɲɛna. N'o tile tɛmɛna, su saba su kelen, o de bɛna kɛ tile tɛ bɔ kabakolo la. Mɔgɔw bɛ baro kɛ ka u laban k'u da, ka na kalimaw kɛ, ka wuli ka seli, ka segin ka na ɲɔgɔn ye, dugu tɛ jɛ su saba su kelen. Tile bɛna bɔ min kɔrɔ, a bɛna bɔ tilebi fɛ, o tubi datugulen ye. N m'a fɔ n'i bɛ seli dɔ k'a kɔrɔ, n'i tubira kura k'i bɛna don silamɛ i ka seli tɛmɛnɛ tugun. O bannen kɔ sa, Sarafila a ka buru fiyɛko fɔlɔ de bɛna kɛ. O buru fiyɛko fɔlɔ n'o kɛra, danfɛn bɛɛ bɛ halo ta. Filanan, gwa kelen maa bɛ n'i sigi k'i ɲɛ jɔ ɲɔgɔn na, bɛɛ bɛ sa. Mɔgɔw bɛ to ɲɔgɔn kelen la sugu fiyɛw ni sirabaw kan ka taa, diɲɛ bɛna fiyɛ k'a ban pewu. O tuma na buru fiyɛko sabanan, o de ye kununi ye. O b'a sɔrɔ diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen ni minɛna k'a ban, k'a to to mɛlɛkɛ 70000 ni sitana ye. O b'a fɔ ko ka sitana ni minɛ, u bɛ dugukolo 7 kabakolo 7 don ɲɔgɔn na sitana kelen nɔfɛ. U bɛ taa an fa Adama kaburu yɔrɔ la saamɛ, ka nɛgɛ k'a kan ka taa sitana datugu. O mɛlɛkɛ 70000 a jarela b'olu ni minɛ ka ban. O tuma na fɛ sa, a yɛrɛ bɛ mun kɛ? Ale bɛ niw minɛ, a bɛ laban ka sira saya ɲɛ. A b'a fɔ n tigi Ala, i tun tɛ ne kelen to yen ne k'i yɛrɛ ɲɛnajɛ wa? Ala bɛna dari a jɛrɛ ma. A ko o tuma na fɛ, a ko a jɛrɛ i la, ne y'a fɔ Musa ye, inna Allaha fi sabiki ilimi, ne ka Ala ka dɔnni kɔnnen don nin bɛɛ lajɛlen ye. Danfɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ban dugukolo kan fo ne yɛrɛ Ala ka masaya. A k'o la sa, ne ye Madinɛ dugu 80 na, o Madinɛ dugu 80 k'a kelen kelen bɛɛ fa ni finikisɛ ye k'a ban, ka kɔnɔ kelen na. N'i sera ka nin finikisɛ kunu k'a ban, o bɛ bɛn si ma. Kɔnɔ in ye balo ta a damajira la ka na sɛgɛ o la ka jamana caman dɛmɛ fo ka na Madinɛ dugu tɔ to kelen ye. A ye sira daminɛ saya ɲɛ, san kelen balo a y'o kɛ tilankɛ ye, kalo 6 ye. Ka na sira kalo 6 dumuni k'o kɛ kalo 3 ye, fo ka na finikisɛ in b'a k'a to to finikisɛ kelen ye. A y'o ta sɔnni na don min, kɔngɔ bɛ ɲini k'a fa, a y'o ta don min k'o kunu, mɛlɛkɛ ni mɔtu y'i to a kan ko kɔnɔ in ko e ma si sɔrɔ. A k'o la sa, ne Ala de ka masaya de bi to, danfɛn si tɛ to. O Madinɛ dugu 80, cɛ kelen bɛ Ala kota o dugu kɔnɔ. Ne Ala y'o Madinɛ dugu 80 halaki o cɛ kelen ka kota nɔfɛ. O la Mahamadu mandenw bɛ ko 1000 kɛ dugu kelen kɔnɔ, n tɛ fɛn fɔ o rɔ, n b'o bila ka alikiyama jɔ don kɔnɔ. A ko la ne ka Ala masaya bɛ to. Mɛlɛkɛli mɔtu t'i da alijinɛ ni jahanɛmɛ sirafara la. A taara i da ye tuma min na, a ko min to haja, mɛlɛkɛli mɔtu yɛrɛ ni b'i minɛ. Ala bɛ sɔrɔ ka na kuma sa, ya duniya, e diɲɛ filɛ, e tun y'i yɛrɛ kɛ dugalen ye a filɛbaw ɲɛ kɔrɔ. Masakɛw bɛ min? Nafolotigiw bɛ min, fantanw bɛ min, dɔnnibaw bɛ min, a bɛɛ lajɛlen banna dugukolo kan k'a tɔ to sankanso jɛlaw jɔlen. Ne Ala kelen bɛ ka masaya de kɛ yan. Ala bi dugukolo to tɛ saa b'a dɛmɛ, sanji fɔsɔfɔsɔni bɛ n'a kan, bin wɛrɛ si tɛ falen dugukolo kan ni donnen tɛ. A bɛna saa ba sanji ti n'a ka tile kɔ, o bɛɛ bɛ ja. A bɛna wulili min k'o sa, a bɛna Seyidina Jirayila ani Asirafila ani Minkɛla Jibirilu, a bɛna olu ni gosira, olu bɛ na alamisadonya fɛ, o mɛlɛkɛ naani ka na ni kira ka darapo ye ka n'o jɔ a kunkɔrɔ. U bɛna Ala kira kunu ka buguri gongo ka bɔ a la, u ni Ala kira b'i yɛrɛ ni buraku, u bɛ taa Ala ka ɲɔgɔn ye kɛ y'a fiɲɛ b'a la alamisa. N'u taara ɲɔgɔn ye kɛ, o dugu jɛ juma kiyama de bɛna wuli sa ka saamɛ mɛnɛ gɔfɛ. Ala yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka na ka otomatiki n'o y'a fiɲɛ b'a la a ka esanse gbɛlɛ ye. Esanse gbɛlɛ jumɛn? Ŋunanko kelen tasuma bɛ diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen minɛ. I bɛ firi pandɔ bɔ dugukolo la cogo min na, i komi i y'a fiɲɛ dɔn maalefin de seri cogo ladege tɔ de ɲɛ ka bɔ kaburu kɔnɔ. Minnu ni si bɛ bɔ, olu ni si bɛ pan ka saamɛ kɛnɛ magwɛ, o lahiyatigi silamɛw n'u bɛ lahiya fa ye. Maa minnu ka farida o ye waati min maa sɔrɔ maa seli a juru tɛ sara, olu de bɛ to ka wari o si bɛ buru bina bɛ tasuma na. Bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɛ boli ka kiyama minɛ gɔfɛ. An bɛ taa ka taa jɔ kiyama kan. Jamakulu 12 don, nka 11 kuru bɛɛ lajɛlen bɛ taa di janni maliki ma, a b'olu dunanya. Kelen dɔ bɛ taa sima kɛnɛ kan. I bɛ maaw y'o don yɛlɛkɛ ko ye kiyama, alikiyama jɔ don. O kelen bɛ jɔlen kɔnɔbara bɛ soden kelen bɔ a kunkolo tɛ bere kuru kan. Dɔw dara ne kɛmɛ namu ye ka beleke o k'a la. Maa nasɔn bɛɛ lajɛlen b'i ye. Safa silamɛya 100 ni safa 20, alikiyama safa bɛ taa bɛn o ma. O don sa masakɛ tɛ yen ni jɔcogo b'i bolo, fantan tɛ yen ni kumacogo b'i bolo, dɔnnibaa tɛ yen n'a y'a sɔrɔ i nɛnkun bɛ alikuranɛ sɛbɛya fɛ, n'i kunkolo kɛra kamilu ye, kumacogo t'i bolo don abada. N'a y'a sɔrɔ de k'e de kɛra senkolɛ ye, ka kɛ nafolotigi ye, ka kɛ fanasɛri ye, k'i bɛ yaada mɔgɔw la, u bɛ mɔgɔ jumɛn jira i la alikiyama jɔ don? Seyidina Bakari Sidiki cɛtigiw tɔ ma, a ye tɔgɔ 3 sɔrɔ diɲɛ na. A fɔra a ma ko Abulu Kafa, a fɔra a ma ko Abu Bikiri, a fɔra a ma ko Abu Bakari, nka Ala labanna k'a jarabi ni misirimankɛ kelen ye. Misirimankɛ kelen in a bɛ sahabaw nɔfɛ kungo kɔnɔ, a y'a di Ala ma, a y'a di Ala kira ma. Kɛlɛ tiɲɛna kafiru bolo, hudi kɛlɛ don, kafiru natɔ ni misirimankɛ n'a denkɛ bɛnna, u y'a den kelen gosi a la. He, a ko a y'a kɛ Ala ka den kelen di, a ko n mago bɛ Ala la wa? A ko a y'a kɛ kira a ka den kelen di, a ko n mago bɛ Ala la wa? Can ko yatimɛ di, an t'i den d'i ma f'i ka y'a fiɲɛ ba ɲaamɛ 1000 d'a ma. Misirimankɛ ma miiri maa si la, maa min bɛ se ka ɲaamɛ 1000 d'a ma. Ala ye Seyidina Jiburu bila, a ye taa fɔ misirimankɛ in ye k'a ka taa Seyidina Bakari Sidiki deli de, n'a y'a sɔrɔ a ka ɲuman bɛ kɛ ni Ala kosɔn k'a dɔn. Misirimankɛ nana, a y'a sɔrɔ bulon 7 fan bɛ sabaw la, a ye foli kɛ fɔlɔ. Seyidina bi yan k'a bɛ ɲɛ fɛ, a nana se filanan ma, a ko Abubakari Sidiki bi yan k'a bɛ ɲɛ fɛ, a ye bulon 6 ba 7 na k'a bi yan, nka saga kelen b'a bolo a b'o kan k'o wɔrɔ. Misirimankɛ nana don, a y'i sigi, a ko ya Abulu Gafara, a ko naamu. A ko ya Abubakari, a ko naamu. A ko ya Abu Bikiri, a ko naamu. A ko ne tun n'i deli Ala kama, nka ne jigi tigɛli la. Ee Ala ka jɔ, mun y'i jigi tigɛ na? Ala kɛra mando cɛ ni muso 100 ka bulon 7 fa e kunna, e ma se ka saraka dilan k'o d'olu ma, fo saga kelen bɛɛ yɛrɛ labanna k'i bolo don nɔgɔ rɔ. Ee Ala Seyidina Bakari Sidiki, n tun nana i deli nka n jigi tigɛra. A ko i tun nana n deli mun na? A ko kafiru ye ni kelen bɔsi n na ko fo n ka ɲaamɛ 1000 d'u ma. Ɲaamɛ 1000 dun se tɛ ne ye. Aa, a ko Ala ka jɔ, n ye ɲaamɛ 1000 d'i ma. A ko a barika. A ko n ye 1000 wɛrɛ fara a kan. A ko a barika. A ko n ye 1000 wɛrɛ fara a kan. Ko a barika. Misirimankɛ ka barika dan n'o saba ma, a wulila sabaw cɛla, a b'i bolo yaala yaala. A taara Seyidina Bakari Sidiki t'a bonsi ma, a ko yajiri jalali wali kirami, e masa min ye su da, ka tile da, ka diɲɛ da, ka lahara da, ka jinɛ da, ka janimɛ da, ka bonsi nin da, ka bonsitigi in da, e Ala ko bonya kosɔn, ani Mahamadu bonya, ani bonsi in bonya, ani bonsitigi bonya, Ala y'i ta ne ɲɛ yɛlɛ wa? Ala ye Seyidina Jiburu bila ani mɛlɛkɛ 4, a ye n'a kana cɛ ɲɛ yɛlɛ k'a k'a kunna da, a k'a f'a ye k'a y'a ɲini a yɛrɛ kelen, n'a tun y'a ɲini Ala kɛra cɛ mando ni muso cɛ kosɔn, mando musoman ni cɛman kosɔn, ko n tun tɛ misiriman bolo. Misirimankɛ ɲɛ yɛlɛla o yɔrɔnin bɛɛ. N'i kɛra senkola ye, ka kɛ karibaa ye, ka kɛ nafolotigi ye, k'i bɛ yaada mɔgɔw la, hali kiyama jɔ don Seyidina Bakari Sidiki b'i jira la kɛnɛ fɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ, n'i kɛra masakɛ ye, ka kɛ karibaa ye, ka kɛ aladɔnbaa ye, ka kɛ diɲɛ marabaa ye, masa Julukaraɲɛni b'i jira i la san 36 a ye ko bɛɛ lajɛlen dugukolo kɔrɔ n'a tile bɛna o dugu n'a kɔ kulu a y'a ka diɲɛ labɔ kɛ masaya la diɲɛ masaya dara k'a kɛ 101 ye masaya 100 kuru bɛɛ tara k'a kalifa masa Julkarnɛni ma o tuma na fɛ a ye diɲɛ dugukolo kɔnɔna mara k'a ban fo ka yɛlɛ k'o ju kɔfɛ ala y'o surunya ye o masa Julkarnɛni a ye diɲɛ labɔ su kelen si dugu o dugu rɔ a ka so gɛngɛ bolo ye sanu ni warijɛ bolo ye so gɛngɛ bolo aran kelen ni aran kelen aran 100 don a kelen o kelen sokɛ bɛ tile kelen ni su kelen taama ka la n'a bɔra yen a ti bolosi bɔ ka taa bolo kuraw b'a bolo a bɛɛ ye sanu ni warijɛ bolo ye masa Julkarnɛni ka diɲɛ bɔ k'o la a ye a fiɲɛ bala a ma fa diɲɛ na nka ko a bɛ taa ɲɛnamaya koji ɲini k'i k'o la diɲɛ nɔfɛ k'o de kosɔn adamaden tɛ fa ni bɔgɔ ma da i tulo kan o tuma na fɛ n'i kɛra masakɛ ye ka kɛ senkola ye ka kɛ ala dɔnba ye masa Julkarnɛni b'i jira i la i ka seko to ta o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn jumɛn b'o kɔfɛ maa jumɛn bɛ jira i la n'i kɛra kafiri ye ka kɛ banbandi ye ka kɛ nafolotigi ye ka kɛ tiɲɛnikɛla ye ka kɛ kɔmarisanba ye Duhiyatul Kalibi b'i jira i la kafiri tun don a bɛ bɔ ni ɲaamɛ 100 faliba 100 faninkuru 100 so 100 a b'olu don nafololafɛn dama na a bɛ bɔ saamɛ a bɛ na ka n'i daga Madinɛ dara ni juma jigira a bɛ dama gosi Madinɛ cɛ n'a muso bɛɛ bɛ bɔ ka na sanni kɛ k'a tɔ to ani nafolo tɔ bɛ segin ka sɔrɔ ka taa saamɛ o don kelen a y'i dɔn ne bɛ silamɛw jarabi de ni silamɛw kɛra maa nasɔn n b'o dɔn a tora fo misiri ka fa misiri falen yɔrɔ sa tuma min na sa a nana ka n'i dɔn misiri jɔlen alakira kɔfɛ tuma a ye dama gosi sabaw bɛɛ bɔra alakira fɛ misiri kɔfɛ ka na kɔmarisan mɛrɛ nɔfɛ u nana tuma min na sa ala ka sɔrɔ ka haya jigin wa iza araw tijarata aw lahwi an fadu ilayha wa taruka gaima o haya de jiwuro o cogo la n'a y'a sɔrɔ o tuma na fɛ sa i kɛra silamɛ ye ka kafiri ye k'i bɛ yaada mɔgɔw la alikiyama jɔ don maa jumɛn bɛ jira i la Duhiyatul Kalibi bɛ jira i la nka a bɛ tuubi don min a taara don Madinɛ misiri kɔnɔ ka n'i sigi alakira kɛrɛfɛ a ko ya Muhamadu ne tun b'a fɛ ka seli nka ne durumu ka ca dɛ a ko ne durumu ka bon diɲɛ dugukolo ye ne durumu ka bon alikiyama ye ne durumu ka bon diɲɛ silamɛ kulu silamɛya 100 ni kulu 90 ni kulu 8 ye alakira ko a ma durumu caya t'a tɔ Duhiyatul Kalibi k'a tɛ fɔ a ko ya Muhamadu a ko o tɛmɛnen kɔfɛ ne durumu a ka bon dɛ ne durumu ka bon dɛ a ko a fɔ Duhiyatul Kalibi a ko ne yɛrɛ ne ka denbaya ye maa 700 ni maa 50 n yɛrɛ ka maa ye maa min ye ne denmuso 70 min n yɛrɛ denw nɔ denmuso 70 in ne kɛra sababu ye k'a bɛn npogotigiya ta alakira ye kun soli kun soli tuma min Seyidina Bakari Sidiki ayiwa a sigilen bɛ alakira sigilen bɛ sabaw bɛɛ sigilen bɛ ala ye Seyidina Jibril bila ka n'a fɔ alakira ye a ko ya Muhamadu ala ye dugukolo 7 da ka kabakolo 7 da ka diɲɛ da ka alijinɛ da ka jahanamɛ da a ko a y'o da jɔnni kanu kosɔn e ala kira kanu Duhiyatul Kalibi y'i kanu cogo min na a y'i kanu cogo min na a ye diinɛ kanu ten ka ne yɛrɛ ala kanu a f'a ye ko fo n'a ye kura kɛ n'o tɛ ko ne ala yafara ma Duhiyatul Kalibi alikiyama jɔ don n'i ko i b'i kaba k'i ye kafiri ye k'i ye sengola ye k'i bɛ yaada ale bɛ jira i la kiyama jɔ don o tuma na fɛ i ka tiɲɛni kɛlen kɔrɔ tɛ Duhiyatul Kalibi ta dɔn n'i kɛra maa ye ka kɛ ala dɔnbaa ye ka kɛ kira kanubaa ye ka diinɛ kanubaa ye ka kɛ karibaa ye o tuma na Abdurahmanu bun Awfu b'i jira i la alikiyama jɔ don cɛ dɔ nana alakira ma a ko ya Muhamadu ne nalen b'i sɛgɛrɛ i ka y'a fiɲɛ bɛ sɔn ala ni kira ye silamɛya n ka silamɛya bɛ ɲini ka tiɲɛ sɛgɛ fɛ kira ko cɛ in ma taa sira in fɛ saraka ji b'a bina i ka t'o dɛli o don Abdurahmanu bun Awfu ɲaamɛ 100 faliba 100 falinkurunin 100 so 100 nin bɛɛ donnen don jama ni y'a fiɲɛ lulu ni marijanu na ani yakuti ani lubana ani kafura nafololafɛnw kɛlen bɛ k'u bɛɛ donni cɛ in ye waranw d'a ma a ma bɛn ni maa o maa n'a y'o ɲininka o b'a fɔ ko ne ye sofurutala ye nafolotigi bɛɛ kɔfɛ a bɛna se laban na a ye cɛ kelen ye kɔfɛ fali dɔ tɔrɔ tiɲɛnen don bi segin cɛ kelen b'o jukɔrɔ furukuja b'a a b'o kan k'o gɛn a nana s'o ma tuma min a ko asalamu aleykum a ko wa aleykum salamu a k'e ye Abdurahmanu bun Awfu a ko a ko ne don a ko na ni deli ala kama i kan sɔn silamɛya tɛ se ka ɲa ni fɛn t'i bolo maa kundanya sɔrɔ man go ni fɛn t'i bolo n'i ye fɛn ɲini maa fɛ ko n bɛna kɛ nin cogo in na n'a ma sɔrɔ ka kɛ n'o don i kɛra maa kuntan ye ne ka silamɛya bɛ ɲini ka ci sɛbɛ denbaya cayara ma nka Abdurahmanu bun Awfu ko a ka sofurutalaw ma a i bɛ boli cɛw i kan ka sofurutalaw lajɔ a y'olu lajɔ tuma min a y'olu ka sara di ka saraw dubile 2 ye nafolo in n'a caya a y'i bolo bɔ a rɔ ka cɛ nafolo in kuru bɛɛ lajɛlen ta k'a di cɛ ma a ko n ye nafolo in bɛɛ lajɛlen di ma ala ni kira kama Abdurahmanu bun Awfu a y'o ɲini tuma min a y'i kɔ don k'a bɛna taa baara ɲini hudi a bolo la a nana se kɔ dɔ ma a ye seliji ta ka jɔko 2 kɛ ala ye a ye salamu aleykum bila dɔrɔn Seydina Jibril jigira ni tamarokisɛ 7 ye ka n'o d'a ma. A ko ala k'i sira fana filɛ, ala k'i sira fana filɛ. Abudramani bun Awfu ye tamarokisɛ 7 minɛ, a ye kɔ tigɛ dɔrɔn Hudi jamana kɔnɔ. A taara jigin Hudi masakɛ kan, a y'a sɔrɔ a fiyen bɛ, kuna bɛ k'a tigɛ, bagi bɛ k'a tigɛ, a sigilen bɛ. Abudramani bun Awfu, Hudi masakɛ y'a ɲininka, e dun bɔra min? A ko ne bɔra Madinɛ, ala kira b'i fo. A ko kira kanu bɛ ne yɛrɛ la, nka ne ɲɛ kɔnna ka minɛ na, n'o tɛ kira kanu bɛ ne la. A ye tamarokisɛ 2 bɔ a kun, a ko n jatigikɛ, a k'i tɛ nin minɛ wa? A ko maa tɛ bɛn sɔnfɛrɔ dunankɛw, n'o tɛ Hudi jamana fɛn bɛɛ ne ta ye. Abudramani bun Awfu ye tamarokisɛ 2 bila masakɛ tɛgɛ rɔ, a bolo bɛɛ lajɛlen nuguro yɔrɔ bɛɛ k'a ɲɛ yɛlɛ ka suma ba, a kɛra komi a wololen o don. Aa, a ko n terikɛ, e tɛ baaraden ye. Ɛ, n ko Hudi masakɛ a ye Hudi jamana nafolo kɛ ɲɔgɔn kan k'a tila tilayɔrɔ 9, a tanna a y'o min di Abudramani bun Awfu ma, o cayara ta ɲilen ye siɲɛ 10. Haya nan'o la sa, man ja asanatu fallahu asara amsaliha, n'i ye ɲuman kelen kɛ a bɛ falen 10 ye fɔ ni nimisara a kɛra i la. O tuma na fɛ sa, n'i kɛra kariba ye, ka kɛ lamuniyaba ye, ka kɛ alakira kanuba ye, kiyama jɔ don Abudramani bun Awfu bi jira i la. N'i kɛra baana ye, ka kɛ senkola ye, ka kɛ kafiri ye, ka kɛ fitiriwale ala ma, karuna bi jira Nabila Musa balimakɛ don, ani Nabila Musa bɛ fa la, kuru tɛ ba la. A ye Nabila Musa deli ko ala k'a fɔ a k'ale sɔn nafolo la. Nabila Musa a y'a mago jira ala la. Ala ko Musa, i ni nin bɛ fa la, nka ni n y'a sɔn a tɛna na n dɔn. Nabila Musa ala deli, ala ko o tuma na i b'a fa ye bɛlɛkisɛ 7 a k'o ta, a k'a fɔ hayaw la famusu fi manakibiha wa kulu mina jigi walen nusuru. N'a y'o kala bɛlɛ 7 in na, a k'o gosi, a k'o fili diɲɛ kulu kan, kulu o kulu n'o bilala o kan, n b'o bɛɛ kɛ sanu a ye. A ko ne y'o kɛ Karuna ye, a labanna ka fitiriya walima a ma sɔn ka jaga bɔ. Ala ye Karuna halaki, dugukolo y'a kunu, hali sini a bɛ jiginna ka taa alikiyama jɔ don. N'i kɛra kafiri ye, ka kɛ y'a fiɲɛ b'a la filankafo ye, ka laban ka kɛ ɲumandɔnbali ye, o tuma alikiyama jɔ don Karuna bɛ jira i la. O tɛmɛnen kɔfɛ, kiyama jɔ kɔnɔna 5 de don, ka bɔ kiyama seli fana na ka taa lansara la, diɲɛ san 50 de bi bɔ ma. Ala yɛrɛ k'o yɔrɔ la sa, ina la saru li sabi, ne yɛrɛ ala ye susitali tigi ye, sɛbɛnnikɛbaw tɛ maa janfa, sɔrɔ fɛn minɛ t'a la. O b'a sɔrɔ sa maa bɛɛ lajɛlen jɔ bɛ arangoli ye, silamɛw jɔlen bɛ, kafiriw jɔlen bɛ, bɛɛ koolilen don komi denmisɛnninw ka siyɛ. Mɛlɛkɛw kɛn bɛ ka adamaden kooli, jinɛw kɛn bɛ ka anw kooli, mɛlɛkɛw kɛn bɛ ka jinɛw kooli. Mɛlɛkɛ kelen bɛ yen, o ko hulazami, ala ma nisi da dugukolo kan ka kabaw la, a ma nisi da kabakolo sanfɛ ka kabaw la, n'o mɛlɛkɛ kelen tɛ. Mɛlɛkɛ 70,000, o b'o mɛlɛkɛ kelen ɲɛ wolo kɔrɔta, o bɛ sɔrɔ ka filɛli kɛ. U de k'o yɔrɔ ma sa, waru fi ha bi jinɛ rabbihi min kulli amri salami hiya ta matlal fajiri. O mɛlɛkɛ kelen a ka bonya sɔrɔla cogo di? Majigi de y'a s'a ma. Ala ye larusi da ka piye 700,000 k'o de don larusi kɔrɔ, a piye kelen o kelen olu ni ɲɔgɔn cɛ kungokolo 70,000, ka laban k'a sɛbɛn larusi seleke kelen kelen la, n'i da k'i bonya larusi kabara. Ala ye sa dɔ da, o nana larusi lameleke k'i kun n'i ku da ɲɔgɔn kan, daranɛ 1000 o bɛ kunkolo 1000 kelen kelen bɛɛ la, u bi kuma ni ala tɔgɔ ye. O tuma na o kɛra tuma min sa, larusi kabara ko ala m'ale ɲɔgɔn da, kirama katibina mɛlɛkɛ wɛrɛ bɛ yen, o kabara larusi la, sa min kɛn bɛ k'a lameleke, o ko o tuma na fɛ sa, yanni ka kaba i tɛ ne lajɛ wa, ne de ka bon. O ye kaba min kɛ sa, ala y'a kɛ a y'o ɲaamaro ka taama, o tora taama na sa wɛrɛ dan bɛ sinɔgɔ rɔ ka na don ninnu filɛ wo fɛ ka taa bɔ fan dɔ nin fɛ, o ka sinɔgɔ ma tiɲɛ, o fana ma b'o kalama. Mɛlɛkɛw y'o kunu, o wulila k'o gbɛ fo ka taa k'o rɔ tuma min, a ko ne tun b'a fɛ k'e kunu, nka ne m'i sɔrɔ, o tuma ne y'i to yen, n'o tɛ i man bon, ne de ka bon. O ye kaba min kɛ, ale min wɛnna, ne taara ka taa ka taa ka taa don, e y'a faamuya, baji la, o baji tɔgɔ ko Mahajubi, ntori dɔ sunsurun bɛ o jida fɛ yen. Don kɛra ale min nufile fɛ, bako karila n'ale ye, ale nana bɛn ntori in lawolo dugumana ma, sanfɛla ma sɔrɔ, a jiginra marihumi kɔrɔ, marihumi kabara ko ala m'ale ɲuman da. O ye kaba min kɛ sa, baji kuman'o fɛ, a ko yan ne ka kaba, e kelen bɛ ne la yan, fɛn caman bɛ la min tɛ ne ye. Marihumi kana kaba. Baji ye kaba min kɛ, ala ye mɛlɛkɛ wɛrɛ bila k'o ka n'i kun ko baji in na, u b'o kun di, o tɔgɔ salafayɛlu. Baji n'a magoya, o bɛnna salafayɛlu kun fa kelen ma, o ma ji sɔrɔ a kun fa bɛɛ la, o fana kabara ko ala m'ale ɲɔgɔn da. Ala ye mɛlɛkɛ wɛrɛ bila k'o ka n'o kun di, o mɛlɛkɛ tɔgɔ ko Abudayɛlu. Abudayɛlu nana, a ye daji tu salafayɛlu kun, daji y'a jɔlen kun, daji min yɛlɛla kun ni sanjɛ san 500 taama. Abudayɛlu dɔre tora kirama katibina, a ko a bɛ kaba la, a ko kana kabali la. Larusi man bon, sa min y'o lameleke o man bon, o donna min nufile fɛ o man bon, ntori min y'o kunu o man bon, baji man bon, Salafayelu mamu ne yɛrɛ abudayelu mamu ala de ka bon ko ala ye abudayelu ka jala min mɛ k'o kɛ urulazami ye o urulazami ala ma ni si da ka kaba o la n'o mɛlɛkɛ kelen tɛ kama 700 o de b'a kini fɛ 700 o b'a ɲuman fɛ a kama jolo kelen o kelen n'a y'o jigin o bɛ bɛn diɲɛ ma ale de bɛ jigiya fɛ sunkalo tile 27 su waru fi ha bi jinna rabbihim gulamu salamu fiya ta matala li fajiri mɛlɛkɛ wɛrɛ ko tɛ ale mɛlɛkɛ in ne ko don ale de b'a bolo don dama bolonko ne kumaba ni kelen a b'o de kɛ ka jinɛ ni adama ni mɛlɛkɛ kuru bɛɛ don bolon dɔrɔn ala bɛ kuranna kalan k'a ban kiyama jɔ don o la o kɔnɔna na sa kiyama safa safa 120 ye 117 ye kafiri ye saba saba bɛ silamɛ ma o kuma na fɛ sa hali kiyama kɛ k'a ba o kɔnɔna na maa ti lebu maa kɔ nka bɛɛ bɛ wele i ba la maa si tɛ wele fa la kiyama kan ala yɛrɛ bɛ jɔn sutura kiyama juru k'o tuma an maa ɲɔgɔn an ka ɲɔgɔn sutura sutura de ka ɲi diɲɛ na n'i ye maa maa lebu lebu ye kojuguba de ye maaninfin hali n'i ye maa lebulen mɔgɔ bolo kan'i jɔ k'a filɛ taa a ka ca la ala ye masa min ye i y'i ɲɛ tufan ka bɔ o rɔ cogo min na i yɛrɛ ta b'o cogo kelen la o tuma ala kumana fɛn min kan o de ye nin yɔrɔ ye sisan o tuma kiyama bɛ kɛ k'a ban alijinɛdenw olu cogo di olu bɛ taa kurun de la o kurun tɔgɔ ko awayila o siɲɛ 3 bɛ taa ni silamɛ bɛɛ lajɛlen silamɛ na nka munafiki lagibari o ti don alijinɛ kɔnɔ bara u ko ma nafiki belebeleba o ti don alijinɛ kɔnɔ cogo si de la ni kiyama don sera a ka jate bɛɛ lajɛlen bɛ minɛ k'a ban silamɛw fɛ nka abada ale ma taa se alijinɛ ma n'a ko a bɛ don alijinɛ kɔnɔ biɲɛkolo 2 o bɛ falen a kunkolo la a bɛ bala alijinɛ donda la a b'i bolo da i kun a tɛ biɲɛkoloya yɛrɛ la ala bɛ sɔrɔ k'a jaabi ne yɛrɛ ala ka masaya kɔ i y'i tile kɛ i dugu kɔnɔ cɛ m'i kɔrɔ dɔn muso m'i kɔrɔ dɔn fɛn min tun y'i ka baara ye o sara kuma sera i tɛ don alijinɛ kɔnɔ f'i ka wa kaso kɛ jahanama u bɛ sɔrɔ ka segin ni munafiki lakibari ye ka sɔrɔ ka na ka sɔrɔ ka na jahanamaso kɔnɔ a bɛna a ka kaso daminɛ kaso 2nan o de sadadu bun adi o ka so min bɛ kɔji kɔfɛ alijinɛ aya ale de bɛ alijinɛ ni jahanama cɛ maa minnu bɛ u ka ɲumankɛ mun se alijinɛ ma u ka jugumankɛ mun se jahanama ma olu de bɛ bila ale so in kɔnɔ o tuma na fɛ kafiri dɔ de y'o bila dugukolo kan yan an k'o ma ko laarafu laarafu kulukunnamɔgɔw olu y'o de ye o tuma na fɛ sa o bɛ yɔrɔnin min na an bɛ se ka kuma o yɔrɔ kan kiyama bɛ jɔ k'a ban jahanamadenw bɛ taa jahanama kɔnɔ cogo di u bɛ taa jamakulu jamakulu mɛlɛkɛ minnu bɛ yen n'u b'a fɔ o ma gilaju sidadu laya sunana mamarahu o mɛlɛkɛ kelen kelen bɛɛ de bɛ kafiriw ta maa ba dɛbɛ dɛbɛ ɲumansen bɛ ba tan ta ɲumansen dɔ bɛ ba tan ta bolo 2 bɛ ten u de bɛ taa kafiriw don jahanama kɔnɔ saa 100,000 nin waati nin mana se an minnu bɔ jahanama kɔnɔ o tɛ yen kafiri ninnu bɛ jahanama kɔnɔ o takita simu na u bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ ye e de ye ne se yan ma fali bɛ kasi cogo min na o de b'u kasi k'a ladege n'u ko minnɔgɔ b'u la kaba bɛ fin ni kaba finna tasuma tɛ se k'u jeni cogo si la ala ye juma juma da ala yɛrɛ ka masaya a bɛna musali o wo hakɛni a bɛna a yɛrɛ jira alijinɛdenw na bɛɛ bɛ ɲinɛ ka alijinɛ hɛrɛ kɔ Seydina Ali ko diɲɛ ɲɔgɔn na ni maa min y'o sɔrɔ alijinɛ kɔnɔ i ma foyi sɔrɔ o maa kelen ka sɔnni ye o farida dama ye hɔrɔnmuso 4,000 ani 400 alijinɛ cɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen la saya tɛ alijinɛ kɔnɔ sinɔgɔ ye saya belima ye o tɛ surunya maa na hɔrɔnmuso ninnu na san 17 cɛw san 22 diɲɛ don o don i bɛ kɛ denmisɛn ye i tɛ kɔrɔ abada alijinɛ kɔni ye bada ye saa 100,000 san 1,000,000,000 maa tɛ taa maa ka so baro la o ɲɛnafin ye bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ alijinɛ tuba kɔrɔ yiri tɔw ta gili bɛ duguma alijinɛ tuba yiri gili bɛ sanfɛ k'a kun suli sa maa 100,000,000,000 bɛ sigi a kɔnɔ bɛɛ b'a fɔ kɛ kelen de b'a kɔrɔ dumuni nasɔn min ka di i ye i b'o sɔrɔ a kɔrɔ a bolifɛnw ne ye buraku ye ɲɛ kɔmi furanjɛ a bɛ saa 100,000 a b'o boli kɛ accident de ye nɔ ni kɔsita bɛ alijinɛ kɔnɔ kɔnɔ minnu bɛ alijinɛ kɔnɔ n'i ɲɛ dara kan i b'i ɲini ka ɲini ka bolofɛn bɛɛ lajɛlen kɔ bɛɛ ɲɛlen sigilen bɛ ɲɔgɔn na nka nɛɛmɛ n'a caya bɛɛ lajɛlen ju bɛ alakira yɛrɛ ka so dɔw bɛ ala yɛrɛ ye diɲɛ tile o tile dɔw ta yeli o lɛri lɛri ye dɔw ɲɛ de bɛ ala yɛrɛ ka masaya ye tuma bɛɛ alijinɛ kururu bɛɛ lajɛlen koolilo don k'a ban ni kogobolo 70 ye o kogobolo 70,000 min kɛ ka alijinɛ kooli alakira tɔgɔ sɛbɛn b'a kelen kelen bɛɛ la ka taa la ilaha illallah muhammadu rasulullahi o tuma na fɛ sa diɲɛ don o don ko kura alijinɛ de bɛ ten n'a fɔra k'o ka ɲini o tɛ se ka kɛ mɔgɔ sɛbɛn na koyi koyi nin so 2 de bɛ nin cogo la kafiri ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sina de ye kiyama jɔ don ni ala ye alijinɛ kɛ maa min gɛrɛjɛgɛ A fɔ n'Ala ka di yan, mankutu don mɔgɔw ɲɛ kɔrɔ, mankutu don mɔgɔw tulo kɔrɔ. Nka mankutu min bɛ fɔ ɲɛden t'a ye diɲɛ na yan, tulo t'a kuma mɛn k'a f'i de b'a kumakanw mɛn abada f'i ka saya in de kɛ. Maa min ye saya kɛ, o ye maa kelen bɛ siɲɛ fila, o ye sako fila kɛ. O sako fila kɛra maa min ye, o bandi an bɛn'o don ko dɔ nin na. Kafirikɛ kelen bɛ, n'o bɔra la maa si ma sako fila kɛ. N'a tun y'a sɔrɔ ko maa bɛ taa lahara ka segin ka na, ni Ala sɔnna maa si tun tɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ kɛ kafiri ye. Bari Ala y'a kale a ka masaya la, kafiri tɛ don alijinɛ fo ɲaamɛ duntigi ka bɔ baseli dɔ fɛ. Kan'i yɛrɛ nɛgɛ, n'i bɛ ɲuman kɛ, i tɛ se ka kɛ balagaw si ye. N'i kɛra jugumankɛla ye, i tɛ se ka kɛ balagaw si ye. O balagaw, o ye min kɛ dugukolo kan, ni Ala sɔnna an bɛn'o de lakale ko dɔ nin na. O tuma na ni maa min n'a ka di ye seli, n'a yɛrɛ man di seli, o tuma Ala karilen don ka bɔ a ka jɔnw ka bato ma. N'i y'an ka filɛli, an'an ka tile taama, an'an ka yafɛ tulolamɛnni bɔ an ka bato rɔ, o b'an ka seli baraji ban. Seli ye ko min dɔn, a ye nin kɛ n sɔnna. Sidi saadatina Muhammad muhalli ghufur wa madil silam nabihi naba qawlihi wa ba'da qawlihi wa alihi man taba sunnati wa huwa alihi wa sahabiha wala Abu Bakar Siddiq wakil wa Abu Tufayl wa salimu salimu dunya salimu lakira taslima dukhul jannati amin. Ala kan ka duwawu minɛ. Marra Isa, Nabila Isa, Ala ka ni don dɔw ko fa t'a la ko ba b'a la. Nabila Isa ba ye na Mariyama ye, fa ye Imurana ye. Ayiwa, a ka faya yɔrɔ an bɛ se ka kisa de gweli o yɔrɔ kan sisan. Nabila Isa ba bɛɛ ko muso tagalen don, kamalennin dɔ tun bɛ Bani Israɛl, a bɛ tulo kɛ kojugu. Don dɔ Ala y'a kɛ na Mariyama bɔra a bɛ taa kɔdingɛ kɔnɔ naɲini. Ala ye Seyidina Jiburu bila a k'i yɛlɛma ka kɛ komi kamalennin ye ka taa muso in nɔfɛ. Muso in y'a natɔ ye tuma min na, a hakili la kamalennin min bɛ mɔgɔw ka kungo kɔnɔ, musow ka o de don, a bolila ɲɛ. A ye boli min k'o rɔ sa, Seyidina Jiburu y'a gɛn ka taa ta misiyɔrɔ tulo ma k'a fiyɛ a tulo dingɛ kɔnɔ, o de kɛra kɔnɔbara ye. Ayiwa, na Mariyama na, o den de wololen kɛra Nabila Isa ye. Ka b'a bɛ bɔnɔnfini nɔ, a bɛ kuma mɔgɔw fɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ, nin kɛra kun o nin kɛra kunun sini, a b'o fɔ kabini a ma san 4 sɔrɔ. Nabila Isa a tor'o la fɔ don dɔ, a tɔɲɔgɔnw y'u dogo a la. U dogolen a la, a taara don so dɔ kɔnɔ, olu mankan bɛ, olu y'u muɲu ko denmisɛnninw ma se yan, ne tɔɲɔgɔnw ma se yan dɛ. A k'u ma se yan, ko mun di mankan bɛ so in kɔnɔ? Olu ko ko lɛw, o denmisɛnnin bɛɛ kɛra lɛ ye. Kabini o waati, Nabila Isa ka ko sinsin o la ka na balikuya. Tubabumoriw nana ye a bɛ maa salenw kunu. O tɛmɛnen kɔfɛ, o y'a sɔrɔ u ka diinɛ ma daminɛ. O tɛmɛnen kɔ, a bɛ mɔgɔ minnu ɲɛ minɛ ni a b'u ɲɛ yɛlɛ, a bɛ dagaraw dayɛlɛ, a bɛ nabaraw wuli. A ko a tɛ tɔn k'a lajɛ, an ka Isa faga, n'a sera ka ɲɛnama, an n'a dɔn Ala den don. N'a ma se ka ɲɛnama, o tuma na an n'a to an ka sira kan. U ye cɛ dɔ bila a kɔ, o y'u yɛrɛ dɔ ko baw la, o n'a bɛ teriya la, su ni tila n'o bɛ ɲɔgɔn fɛ. Don kelen min sa n'u b'a fɛ k'a janfa, o n'a taara ɲɔgɔn fɛ, u nana se misiri ma. O donna misiri kɔnɔ fɔlɔ k'i ɲɛ komi jama ye ko Nabila Isa filɛ. O y'i kɔfilɛ la, a y'i ɲɛda i da kɛ k'o ɲɛda fiyɛ, o yɛlɛmana ka kɛ Nabila Isa ye. Seyidina Jiburu ye Nabila Isa ta, o bɔra ni misiri mirabu fɛ n'a ye. Minnu bɛ misiri kɔ kan, o ye Nabila Isa yɛlɛtɔ ye. Minnu bɛ misiri kɔnɔ, olu y'u to Nabila, ayiwa, u y'u to bawula kan. Bawula ko tɛ, u ye bawula minɛ k'a gɛngɛn ni pɔndi ye, k'a bolo filaw bɛɛ gɛngɛn k'a jalen to. O tuma na, o min kɛra sa, Ala ko kuranɛ kɔnɔ rɔ, wa ma gataluhu wa ma salabu walakin la subiya lahu. U bolo ma s'a ma, u yɛrɛ m'a faga. N ye fɛn bɔ a fɛ min y'u yɛrɛ dɔn, n'u y'o de faga ta. O labanna, u tora o cogo rɔ. Nabila Isa jigin ko filanan na, u ye cɛ in sɔgɔsɔgɔli kɛ ni pɔndi ye yɔrɔ yɔrɔ, jelifow bɛɛ yɛrɛ Nabila Isa la. Ala y'o wajibiya k'o k'o la. U ko ja masa k'a ɲɛnamana kura ye. Tubabumoriw de ka tubabumoriya yɛrɛ sinsin sa, ko Ala den don, k'a ayiwa k'a masa. O tuma na fɛ sa, o ye diinɛ de ye sa, diinɛ min n'i y'a cɛ ka jugu kosɛbɛ. Diinɛ 70 ni diinɛ 3, o de bɛ dugukolo kan. O tuma na fɛ, Sɛko Bukadiri Jidani Gawusu Kiyasu kutubu la kitabi, ale de ko ten k'o tuma na diinɛ 73 bɛɛ bɛ tasuma na fo Mahamadu ka diinɛ kelen ye. O Nabila Isa a n'a ka jama, u bɛ ɲɔgɔn fɛ don dɔ, u nana ka na se sanu caman tolen ma. A ko jama ma, maa si kana tuse sanu in na, fitina bɛ sanu in kɔ. Cɛ 3 y'i wɔlɔ ka to kɔfɛ, an na don da la siɲɛ, maa si man kɛ ko Ala ye. Cɛ 3 min tora yen, u ye kelen ci k'o ka taa dumuni san dugu kɔnɔ ka na. O kelen kɔ dora tuma min, tɔ 2 ye jɛ siri, ni cɛ kelen in nana, an k'o faga, an 2 na fɛrɛ a ma. O kelen min taara dumuni san, o fana ye dabali kɛ dumuni na ka na. Ni cɛ 2 in sara, ne kelen na fɛrɛ. O nana tuma min na, cɛ fila in, olu ye dumuni, yan'u ka dumuni kɛ, u ye cɛ kelen fa. Olu fana ye dumuni kɛ, o maa fila bɛɛ sara. O tuma Nabila Isa ka fɔlen jɔra. O Nabila Isa marra yoma fi sayahati ala wadi mi wajiyati samɛ. A bɛ samɛ jamana kungokolo kɔnɔ, kɔ ka ca, jiri ka ca, kulu ka ca, jiri feere ka ca, kɔnɔw bɛ sɔgɔn fan bɛɛ fɛ. A kelen bɛ, a bɛ Ala ka sumɛnɛ fɔ. O tuma na, a tora yen sa, a nana kɔ dɔ sɔrɔ. Kɔ in falen bɛ, a ji ɲɛmajɔlen bɛ, faraw b'a jukɔrɔ, nɔgɔ tɛ ji in na. Nabila Isa y'i sigi, a ye seliji ta ka na jɔko fila kɛ Ala ye. A ye salamu aleku bila k'i kɛrɛ la filɛ. A y'i to ka kunkolo dɛgɛnɛ kɔrɔkɔrɔ ye, a jɛmɛ pasi pasi pasi. A ye Ala fana deli, Ala fana k'ale sɔn ka laban. I bɛna kunkolo dɛgɛnɛ in, i bɛna ɲininka Ala ka ni don kunkolo dɛgɛnɛ na a ka kuma in fɛ. Ala ye sɛkisiw bila k'a fɔ Nabila Isa ye. A ko: ya Isa, kuma fɛ, ne yɛrɛ Ala n bɛna ni don kunkolo dɛgɛnɛ na, a bi kuma in fɛ. Nabila Isa ye mun fɔ fɔlɔ? A ko: a y'a to hali jamu jamati, e kunkolo dɛgɛnɛ kɔrɔkɔrɔ, k'e to diɲɛ na yan, i tun ye cɛ ye wa, teri de tun ye muso ye? Yali i tun ye hɔrɔn ye wa, teri ye jɔn ye? A ko: kunkolo dɛgɛnɛ o, i tun ye nafolotigi, teri i tun ye fantan ye? O tɛmɛnen kɔfɛ, i tun bɛ maa ka mara kɔnɔ wa, teri mɔgɔw de tun b'i ka mara kɔnɔ? A ko: kunkolo dɛgɛnɛ o, ne tun b'i deli, o tuma k'i cogoya fɔ n ye. O yɔrɔnin bɛɛ, kunkolo dɛgɛnɛ in kumana ni kalimatu saadatu ye. A ko: Ala ka nɛɛma, Ala ka ni ee. A ko: i ye ɲininka koba la. A ko: ne tun ye cɛ ye diɲɛ na yan, n tɛ muso ye. Ne fana tun ye hɔrɔn ye, n tɛ jɔn ye. Ne tun ye nafolotigi ye, n tɛ fantan ye. N dun bi mɔgɔw mara, maa tun ti mara. Saamɛ jamana yɛrɛ masakɛ bɛɛ tun bɛ si ne kelen koya kɔnɔ. Ni ne tun bɛ wuli, n bɛ turunɛ, karafe 100 000 de bɛ tugu n kɔ kankara di. Diɲɛ don o don, ne tun bɛ misikina 1000 dumuni ka yatimɛ 1000 fɛɛrɛ bɔ. Nka ne tun tɛ sujudu bɛ Ala ye abada. Ne tun bɛ n ka jow sɔn, Ala bɛ hinɛ na ka da o kan. A ko: Ala ka ni, diɲɛ don o don, nafolo jago bi kɛ ne kɛrɛ la, n yɛrɛ tɔgɔ la. Nafolo la mutukali 1000 min sɔrɔ tuma, n yɛrɛ bolo tɛ min kana, n ka dumuni tɛ se min ma. A ko: ne ye n tile k'o cogo rɔ, ne ye san 1000 balo ka muso 1000 furu kɛ. Nabila Isa ko: kabako ye he, ja Ala ye min hinɛ jɔ la, jɔ min ni o b'a ko ta. Saya dun y'i sɔrɔ cogo di? A k'i ye ɲininka koba la dɛ. A ko: Ala ka ni, saya ye ne sɔrɔ cogo min, don dɔ ne fari nana kalaya n kan. U ye ne ta ka taa dɔgɔtɔrɔso la. Médecin maa 12 ɲɔgɔn sɔrɔ ne la. A bɛɛ b'a fɛ ka maa ni ɲini k'a yɔrɔ dɔn, o t'a yɔrɔ dɔn. Olu y'u ta kɛta kɛ, o ma fɛn ɲɛ a rɔ. Tile filanan don, jamana maa ɲɛmɔgɔw kuntigiba dama, olu nana, u bɛna fo, u bɛ yen fo, n tɛ se k'u laminɛ. Bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ k'i ni falen da la, o si ma fɛn ɲɛ. Tile sabanan don, ne denw ni musow bɛ n wele, ɲɛ b'u sigilen la, n tɛ se ka kuma. A ko: Ala ka ni, tile naaninan don, mɛlɛkɛli mɔtu nana ne ma. A kunkolo bɛ fɔ kabakolo wolonwula sanfɛ, sen bɛ fɔ dugukolo ta ko min na. A ko: Ala ka ni, fɛn dɔ b'a bolo komi wɔlɔsɔ, a nun bilennen don. A nan'i jɔ ne kunna. A ko: e cɛw, e arasuwasi fitiriwale, masa min y'i da ka hinɛ d'i ma, masa min y'i da ka diɲɛ karaba ye, e y'o masa ka nɛɛmɛ bɛɛ lajɛlen kafo ka kɛ ɲɔgɔn kan ka ban Ala lɔ. Tɔgɔ duuru min bɛ n'o wajibiyalen don i ma, ne de b'o tɔgɔ duuru da i la bi. Maa tɛ se ka don i n'o tɔgɔ duuru cɛ abada. I tɔgɔ bɛ wele bi ko kaburu, kaburu bɛ wele e tɔgɔ la bi, o t'i tɔgɔ kɔrɔ ye. Filiyatɔw bɛ wele i tɔgɔ la bi, yatimɛw bɛ wele i tɔgɔ la bi, tiɲɛ bɛ wele tɔgɔ la bi. A k'o tɛmɛnen kɔfɛ, fɛn min bɛ wele i tɔgɔ la, o ye ɲininkali de ye. Mɛlɛkɛli mɔtu jɔren cogo la, ne dalen tora n bɛ hami, n bɛ to ka n kun kɔrɔta, n ɲɛ basalen b'a la. Ni n y'a kun filɛ, n b'a kunkolo sɔrɔ fo kabakolo wolonwula sanfɛ, sen bɛ fɔ takun min na. Kama min b'a la, a kama ka ca 100 000, ɲɛkisɛ tan tan b'a kama fa bɛɛ fɛ. Ala ka ni ja, ɲi o ɲi bɛ dugukolo kan, o bɛɛ ɲɛkisɛ b'a farikolo la. Ni min da ni minɛ na, o ɲɛ bɛ sa. A ko: ne dalen tora, ne ko diɲɛ tɛ fɛn ye. Mɛlɛkɛ dɔ nana poyin kɔfɛ, o nan'i jɔ ni kɔrɔnjɛ, o kunkolo Diɲɛ baji n'a koji n'a kɔlɔnji k'o kun cɛmancɛ la kelen tɛ to ne dugukolo ma. O yɛrɛ de tɔgɔ ko alimawutu saya. O ni mɛlɛkɛli mawutu tɛ kelen ye. O nan'i dɔn ne kɔ. A ko n'i ko diɲɛ tɛ fɛn ye, diɲɛ yɛrɛ labato b'a file kɔrɔ. Ne de bɛ y'a fiɲɛ b'a la masakɛw ni minɛ. Ne de bɛ dɔnnibaw ni minɛ. Ne de ye nimi ɲumanw ni minɛ. Ne de y'a fiɲɛ ba alimawutu de ye. O tuma na fɛ k'a ta e la k'a ta i faw ta faw la fo ka taa bila adama na. A ni bɛɛ lajɛlen sababu minɛ ni sababu de bɛ ne la. N'i ko diɲɛ tɛ fɛn, ni diɲɛ kɛra fɛn min ye, i bɛna ye sisan. O y'o fɔ tuma min na, tuma min na n'o kununa, n ye mɛlɛkɛ dɔ natɔ ye. Mɛlɛkɛ in kun fusugulen bɛ. Gbɛlɛ fila sura ma ɲɛ cɛ ka jugu, gafe finman farafaralen b'o bolo. O nisɔn ka go, o nan'o fili ne ɲuman fɛ ɲari k'i kɔ. A k'o tɛmɛnen kɔfɛ, n ye mɛlɛkɛ wɛrɛ natɔ ye. O nugu bi y'o kɔnɔ. O kɔni bɛ nana na cogo min na, gafe ɲumannin b'o bolo k'o tɛ bɛrɛ, o nan'o bila n kinin fɛ. Banabaatɔ ka kɛrɛla filɛ filɛ waati, o b'a sɔrɔ a bi mɔgɔw tɛ tugun. A ko ala ka ni mɛlɛkɛ ni ko ma, a ko n ka cɛw, e arasiwasi, i ka yɛlɛmɛ yɛlɛmɛni caman ye, t'i kɛ ɲɔgɔn kan joona wa? K'a ta e la ka taa bila i faw ta faw la, ne y'o bɛɛ ni minɛ. Olu ni minɛ ma fɛn jɛ ne ye, e ta ye min mun jɛ ne ye. N'i y'i kɛ ɲɔgɔn kan joona, n ka baara fura ka sɔrɔ, o ma fisa wa? Mɛlɛkɛ 70000 na n'o yɔrɔ bɛɛ, 50000 y'i sonsoro ne disi la. Mɛlɛkɛ 70000 y'i sonsoro ne kunkolo kan. 50000 na n'i sonsoro n bolo kelen kan. 50000 y'i sonsoro bolo kelen dɔ kan. Mɛlɛkɛ 20000 nana, 10000 y'i sonsoro woro kelen kan, kelen y'i tonsoro woro kelen dɔ kan. A ye niminɛna sara ne rɔ tuma min na, ne ko yanda wuyo. Hali ni ne tun ma wuyo, a k'e arasiwasi, ya danji, e y'i tile bɛɛ lajɛlen kɛ wali nafolo ka k'u tiɲɛ, bi ye anw da ye. A ko mɛlɛkɛ n'a caya n'o ko tɛ ala ka ni, ne tun bɛ sɔnni kɛ ka dugukolo jukɔrɔ fara bɛɛ bɔ saya gɛlɛya fɛ. A ye ne ni tufa ka bɔ n na tuma min na, u ye ne ko ka ne jo, ka ne ta ka taa ne da kaburu kɔnɔ. Tuma min na u ye n datugu, n'u ko dɔra, mɛlɛkɛ dɔ nana n ma, a ɲɛ kalankalalen don ko urumanu lasiraku. O nana ka n'i jɔ n kun na, tama b'o bolo, i ka ɲuman n'i ka juguman kɛlen diɲɛ labɔra a sɛbɛn joona. Ne ko daba tɛ yen, a k'i daji. Ne ko kalimu tɛ, a k'i boloŋɛni. Ne ko furajɛ don, a ko kasange. Ne bɛnn'o kan k'o sɛbɛn, ni ne bɛ fili yɔrɔ min na, sen ni bolo bɛ kuma ne fɛ ko a ma kɛ ten, a kɛra tan. Ne y'o sɛbɛn k'o ban, u y'o kuru k'o dulon ne kan na. O kununa ne la tuma min, a ko ala ka ni n ye dugukolo faralen ka wa bila kɔrɔ ni tilebi da la, mɛlɛkɛ fila bɛ dugukolo kan ka fara ka na. A kelen kelen bɛɛ gwɛlɛ sɔrɔ an b'a ɲɛ karamɔgɔ kɛ, u bɛ dugukolo kan k'a ɲini ka na. Nɛgɛngɔli dan bɛ kelen la, nɛgɛ bereke bɛ kelen bolo. Olu fila, u ɲɛkisɛ bɛ komi tile ni diɲɛ ni ju bɔtɔ. Kelen tɔgɔ ko Nakiru, kelen tɔgɔ ko Munakiru. U nana ka na ne wuli ka ne sigi, ka ni don ne rɔ ka dan kunbere la, ka sɔrɔ ka n'u jɔ ne kunna. I ka ala ye fɛn min ye, a fɔ an ye joona. Ne siran kojugu olu ɲɛ, ne ko ne ka ala y'u fila ye. U ye ne gosi fo ka ne galaka sanfɛla kɛ dugumana ye, k'u sɔrɔ ne fɔ dugukolo fara dugumana na. Ne ko yanda wuyo, n bɛ n ka nafolo bɛɛ don ni n bu-, ayiwa, n ɲan ka taa cɛ, a k'o yɔrɔ jan ɲɛna. E m'a mɛn ala ko kuranna kɔnɔ, ijaja ajaluhu la yastakiruna saata, si banna ka ban, kunbɛncogo t'a la, o faduguma dɔ wa? U ye ne sɔrɔ fo n galaka la tuma min, a ko ala ka ni, u bɔra ni ne tuguni ka na ne bila. Ne bilalen kɔfɛ, u sɛgɛra ka n bugɔ galaka kelen dɔ la tuguni, fo ka galaka fɔ ɲɔgɔn kɔ. Olu ye min kɛ ka ɲan ka taa ala yila ma si ala fo ala sago don. A ko ala ka ni, an tora o tocogo la. U nana ka na, ka na juru dɔ bɔ. O juru fɛn min don, maa si dɔ, tasuma funteni de bɛ bɔ a fɛ ka na ne kan. O bɛ ka ne funfun. U bɛ ne funfun tuma min, n ye walakali masa yɛrɛ, a ka cidenw k'a mɛn. Kujuhu fa kulu sumali jahimi salu hasal sati jirahi. A y'a minɛ a ka jɔlɔkɔ 70000 kɛ ka jɔ in fiyɛrɛ bɔ, a k'a don kɛsu kɔnɔ. A ka taa ne jahanɛmɛ so fɔlɔ la. A ko ala ka ni, u jiginna ni ne ye tuma min, an nana jahanɛmɛ so fɔlɔ kɔnɔ, n ye mɔɔw sɔrɔ yen nɔ, dulɔki dɔ b'olu kan na, ko damamini dulɔki, ɲɛnamini dulɔki de don. O dulɔki, n'i y'a bunsa kelen bɔ k'a suli diɲɛ dugukolo kunna, bin tɛ falen dugukolo kan tugun. Ne ko nin ye maa nasɔn jumɛnw ye? A ko nin ye mɔɔw ye, maa minnu b'u sigi ka dɔnnibaaw lagosi ani ka silamɛya lagosi. A ko olu de ka y'a fini donda filɛ nin ye. A ko ala ka ni, n y'olu filɛ tuma min, n ye muso dɔw ye, olu kun suli mɛ, u dara ne bɔ mɛ ka n'u to dugu mɔ, tasuma b'u kan k'u jeni. Dɔlen sara an b'u kɔndɔli fila rɔ ka t'o kɛ ka y'a fiɲɛ b'a la tasuma minɛ. Ne ko n ye muso nasɔn jumɛnw ye? A ko minnu tun bɛ u t'u furucɛw sutura abada, ni ko min ye n'u ye sutura k'o la, n'u kɛlɛla a b'o fɔ kɛnɛ kan, diɲɛmaa b'o mɛn. A ko Ala ka ni n ye cɛw fana sɔrɔ yen, o cɛw olu dɔlen bɛ u kɔnɔbara, u bɛ soden kelen bɔ, u kunkolo tɛ bɛn bere kuru kan, u kasa ka go, u bɛ komi lɛ lahala. Nin ye maa nasɔn jumɛnw ye? A ko maa minnu tun tɛ balo woloma yɔrɔ min m'a sɔrɔ a tɛ dun, a k'olu de lahala filɛ tan. A ko Ala ka ni n ye n t'o la tuguni, n ye mɔgɔ dɔw ye, o mɔgɔw dilalen bɛ, u cɛlama don, sagajigi fila jɛ m'o cɛ kelen la, u b'o kan k'o tu. U kɛlen bɛ k'a tutu cogo min na, o sagajigi fila biɲɛ buwa de b'o la, o buwa kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ maa minɛ k'i fari fin san 70, u buwa tɛ jigin. Ko n ye maa nasɔn jumɛnw ye? Maa min ye maa ɲɛmɔgɔ ye, t'i tile maaw ni ɲɔgɔn cɛ, a k'olu de filɛ n kɔrɔ. A ko Ala ka ni u bɔra n'an ye jahanama kɔnɔ ka taa so jumɛn in kɔnɔ? Alijahimi. An taara don jahimi kɔnɔ, n y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ yen, o lahala lɛlama don, u golo firi giriya tile kelen taama ni su kelen taama. Mɛlɛkɛw mana u lajɛ, n'u ye jahanama tasuma furufuru, tasuma b'u golo jeni ka bɔ kolola kura bɛ nugu jukɔrɔ. Kulama nudija juludahum badalna juldan ukira. U mana sɔgɔn fali kasikan de b'u ladigɛ. Ne ko n ye maa jumɛnw ye? A ko maa minnu tun bɛ mujabijabina la hawla wala la hawla mukarrabina. Silamɛw ma wuli, u b'olu kungo da la. Kafiriw ma wuli, u y'olu kungo da la. Silamɛw tɛ, kafiriw tɛ, a k'olu lahala filɛ kɔrɔ. A ko Ala ka ni n ye n t'o la ka kɔlɔ dɔ ye ko alifalakatu birabili falaki kɔlɔ ngwana bi pan san 5000, a tɛ se kɔlɔ in ju la. N ko n ye kɔlɔ nasɔn jumɛnw ye? A ko mɔgɔw bi yan nɔ, o mɔgɔw de don yɔrɔ filɛ. Mɛlɛkɛw olu kɛlen bɛ ka mɔgɔ minɛ ka bila yan, maa minnu bɛ u bɛ koba dabɔ kun ye dugu tiɲɛko ye, ni tiɲɛni in bɛ se yɔrɔ la, u bɛ bɔ dugu kɔnɔ, n'a tɛmɛna u bɛ sɔrɔ ka na. A ko mɔgɔw lahala filɛ. Mɛlɛkɛw mana tama kɛ ka mɔgɔ ninnu sɔgɔ, jahanamadenw bɛ san 500 kɛ ka boli kasa ye. A ko olu de bila yɔrɔ filɛ nin ye yan. A ko Ala ka ni an bɔra yen tuma min na, an nana ka n'a sɔrɔ cɛ dɔw bɛ yen nɔ, olu sulilen bɛ, nɛn ni joli tolen bɛ, u b'o kan k'o dun. A ko n ye mun mɔgɔw ta? A ko maa minnu tun bɛ, u bɛ tulonkɛ daminɛ ka b'u denmisɛn fo ka taa si se saya dakɔrɔ, u bɛ tulon na, u tɛ se k'a bila, u bɛ bɔ k'u musow to. A ko olu de filɛ kɔrɔta, olu de sawa kuru bɛɛ lajɛlen tolen filɛ, u b'u kan k'o dun kɛnɛ kan, bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛ b'u la. A ko mɔgɔw de filɛ nin ye tan. A ko Ala ka n'an bɔra yen tuma min, an nana ka na se yɔrɔ dɔrɔn, an y'a sɔrɔ mɔgɔw fana bɛ yen nɔ, olu musolama don, u kunsigi dɔlen kɛn bɛ k'a fereke, jahanama tasuma b'u kun jukɔrɔ, u dilalen k'u lahala kɛ komi wara bilen, tasuma b'u kan k'u jeni. A ko n ye maa nasɔn jumɛnw ye? A ko n ye muso nasɔn dɔw ye minnu tun tɛ masiri a don abada u cɛw ɲɛ kɔrɔ, f'u b'a don ka sɔrɔ ka taa bɔlɔn na, u tɛ kunkolo fana siri, u bɛ kunkolo to a yɔrɔnin na, kunkolo in bɛ se ka filɛ cogo ni mɔgɔ bɛ se ka jarabi u la, k'olu mara cogo filɛ nin ye dɛ. A ko an bɔra jahimi kɔnɔ ka taa sayira kɔnɔ, an y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ yen, olu lahala o tɛ maa lahala ye, u kunkolo yanfa o ye maalenfin ye, u sen yanfa a sen t'u la. A ko n ye maa jumɛnw ye? Maa minnu bɛ ni taafan kelen tun t'u la, diɲɛ fan o fan u bɛ taa yen nɔ, u bɛ jɛ ni maa nasɔn bɛɛ ye. A ko mɔgɔw lahala filɛ kɔrɔ. A ko Ala ka ni an bɔra ka taa sayira kɔnɔ, sakara kɔnɔ tuma min, an ye sitana n'a ka jama sɔrɔ yen. Tasuma kɔnbilen bɛ sitana yɛrɛ la, ngɔni de bɛ Ibilisa bolo, a bɛ ka jahanamadenw de waaju. A bɛ to ka mun fɔ yen? A b'a fɔ la talumuni wa lumu anfusakum, a y'a yɛrɛ jalaki dɛ, mɔgɔ si tɛna ne jalaki dɛ, ne y'aw se jahanama kɔnɔ yan, aw tun ne y'a ɲɛna wa? A y'a yɛrɛ se yan dɛ. Jahanamadenw bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ la, fali de b'olu kasi k'a ladege. A ko Ala ka ni an bɔra sakara kɔnɔ tuma min, an taa laza kɔnɔ, an y'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ laza so kɔnɔ maa min golo b'a kan, a bɛɛ fari jeni bɛ k'a tisi fɔ kolokun na, u ɲɛnama bɛ yen nɔ, n'i y'u ye i b'a fɔ jiri jennen jɔlen. Nin ye maa nasɔn jumɛnw ye? A ko tiɲɛnikɛla jamakulu de ye nin ye, maa minnu t'a bala mɔgɔw ma ka jɛ u la k'u faga maa kelen fa, seereya wɛrɛ t'a la, seereya t'u nɔ minɛ, ani tiɲɛnikɛlabaw, a k'olu lahala filɛ. A ko Ala ka ni an bɔra laza kɔnɔ, an taa alihu tamati kɔnɔ, an y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ yen, maa minnu bɛ Ala ye diɲɛ d'u ma k'u sɔn nafolo la, k'u labanna ka ba tubi mɔ ka kafiriya ka fitiriwale Ala ma, a k'olu de filɛ nin ye alihu tamati kɔnɔ yan. A ko an bɔra yen tuma min, Ala ka ni hawuya diɲɛ yɛrɛ kuru bɛɛ lajɛlen ta k'a di maa minnu ma, a tɔgɔ n'a dawula n'a nafolo, diɲɛ yɛrɛ kɔnɔgɔnko fasi t'u la, u labanna Ala ko kuma tɛ se ka f'u ɲɛna. A k'olu filɛ hawuyatu kɔnɔ. U ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni ne ye ka yɛlɛ ni ne ye ka taa larusi. An ye waani naani sɔrɔ yen. Waani kelen Nabila Isa o ye ta ye, kelen y'an kuntigi ta ye, kelen Nabila Ibrahima ta ye, kelen Nabila Musa ta ye. A ko Ala ka ni Ala ka sɔrɔ k'a jira k'a fɔ jɔ in min filɛ a ye tɛmɛ n'a ye. Bunteni dɔ bɛ alihabuhabu, o bunteni de bɛ alihabuhabu kɔlɔn da la. A ye wa jɔ in bila o ɲɛ, o k'i sago k'a la. O bunteni ye n kin san 6 y'a fɔ ba o bɔ a ma taa. Sa dɔw nana tugun, o nkorongo sa fila ye, o karisa ni ɲaamaw b'o bɔ ɲɔgɔn, olu ye n kunu ka di ɲɔgɔn ma tile 70. Tuma min na n'o kɛra sa, o y'a sɔrɔ n golo bɔra n kan k'a to to kulu ye. Ala ye ka sɔrɔ ka fana seereya ma k'a jira mɛlɛkɛw la, a ye jɔ in kunkolo bɔ a ka taa bila sanfɛ kungo kɔnɔ, lala sababu bɛna sɔrɔ yen. O sababu ye sɔrɔ cogo jumɛn nɔ Ala ka ni e ni ne yɛrɛ ka kuma in n'o ye. Ne tun b'a ɲini e fɛ Ala, i k'a fɔ Ala ye k'a fɔ o tuma na fɛ a kan se ka na diɲɛ na yan, n kana diɲɛ kɛ ja ne ma foyi kɛ diɲɛ nɔ. O balagawuhu Nabila Isa, Nabila Isa ka sɔrɔ ka Ala deli, Ala ka ni segi balagawuhu la. Ala ye ni segi balagawuhu la k'a si kɛ san 12 ye. A y'i kɔfilɛ a la, a bɛ kalima fɔ, a bɛ kalima kan k'o fɔ ka na, a ka sɔrɔ ka tuubi ka kɛ Ala fɛ. Ala ka san 80 di a ma si la, hali a ma muso furu a si kɔnɔ bilen. A bɛ sa bɛɛ su k'a ban, a bɛ tile kelen dɔrɔn bila sa kɔnɔ. Maa min ye taa ni kasegi siɲɛ 2 kɛ, o de danna balagaw ma. O tuma na fɛ sa, mɔgɔ kan k'a dɔn k'a fɔ n'i ma seli k'a dɔn jahanama kɔni bɔ, alijinɛ t'i ɲɛ. Ni masala jɔra yen, an bɛ se ka na hadisa tɔw de don o la ta ka taa. An bɛ kuma fɛn jumɛn kan o kɔfɛ? Atakila haisuma kuntum. A ye siran Ala ɲɛ, a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a ye siran Ala ɲɛ, a bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a baasi so kɔnɔ, a ye siran Ala ɲɛ. A bɛ sɛnɛkɛyɔrɔ, a ye siran Ala ɲɛ. A b'a y'a fiɲɛ b'a la n'a sigilen bɛ jama ye, i ka siran Ala ɲɛ. O tuma na masala in de bɛ kɛ ka maa dɔ de waju. Atakila haisuma kuntum. Inna akramakum atikikum. Maa min bɛ n'o ye maaba ye ne Ala yɔrɔ, maa min siran ne Ala ɲɛ. Nin kɔrɔfɔ de bɛ kɛ ka masakɛ jugu dɔ de ladi. O tuma na ko faantanw n'a ye masakɛw ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a y'u bonya i komi a b'a bangebaaw bonya cogo min. Nka n'e bɛ fanga na, kan'a fɔ i bɛ taa y'a fiɲɛ b'a la, adamaden minɛ minɛ cogo dɔ la. Hakɛ kɔ maa kan'i yɛrɛ sɛgɛn k'i b'i ka dabali kɛ ka y'a fiɲɛ b'a la masa. I yɛrɛ sɛgɛn, i bɛ fu de kɛ. Masakɛ tilelen maa si ka dabali tɛ s'a la. O la o tuma na fɛ, diɲɛ kunfɔlɔ la, minisiri dɔ tun don, a y'a tile bɛɛ lajɛlen kɛ a bɛ juguman kan k'a kɛ peresidan in senkɔrɔ, ka peresidan in kun ka ɲi kojugu. Mais mɔgɔ si t'a ka juguya dɔn. A tor'o la, jamana nana ka na peresidan tɔgɔ tiɲɛ k'a lagosi, k'a kɛ masakɛ jugu ye, k'a kɛ masakɛ dako jugu ye, fo jamanadenw y'u ka nafolo siyɛ ka bɔ jamana kɔnɔ ka jamana wɛrɛw magɛn. Ka na jamana lankolonya. Jamana lankolonyana tuma min sa, Ala y'a kɛ cɛ dɔ bɔ mɛ jamana kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛ ka taa kalan ye kabini a fa tile la, masakɛ in fa tile la. O nalen bɛ, o filila jamana ma, o ko jamana cogo kɔrɔ tɛ nin ye. A ko tiɲɛ don. A ko denmisɛn fanga bɛ ninnu kɔrɔ, a fiɲɛ b'a ninnu kɔrɔ, a ka jugu, a ka farin, ma se k'a ladi. Aa, a ko Ala kira ye kuma damadɔ fɔ, ne b'a fɛ ka taa ladi n'o ye. N'o kuma damadɔ maa o maa y'i tilen o fɛ, maa si ka dabali tɛ se k'i minɛ, maa si ka dɔnko tɛ se k'i kɛ cogo si de ye. N'a sera k'o minɛ, o kɔni bɛ diya ne ye, parce que a fa tun tɛ nin cogo la. A ko n'a m'i kɛlɛ, a ko a tɛ se ka n kɛlɛ. Cɛkɔrɔba in solila don dɔ, a taara i jɔ masakɛ in da la. A ko asalamu aleykum ayuha seyidili muluku. Masakɛ i ni sɔgɔma. A takila hasuma kundun. Sira Ala ɲɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ. Jaja akhalaw alhasanati ila alhasanati, ɲumankɛlaw sara ni ɲuman ye. Wa takidi alhasanatu ila alhasanati tamuhu. Jugumankɛlaw sara ni ɲuman ye, Ala ni wasa. Jugumankɛla bi sara ni ɲuman ye cogo di? Wa kaliku nasi bi kuluku usini, jogo ɲuman ta i ka mɔgɔw sɛgɛrɛ. Ala dɔ don min nɔgɔya b'i ye, ni gɛlɛya nan'i ma, Ala b'i dɔn. Ayiwa seyidili muluku. Masakɛ in, ale m'i kun kɔrɔta ka cɛ in filɛ. Cɛ in ye tile 7 kɛ diɲɛ don o don, a bɛna dugawu ni siɲɛ 70, a b'i kɔ don. Komi Ala ko n'ale ye jɔn min da k'a kunnaja, aw ka kuma bɛ se k'o tigi kisi. Ni ne Ala ma maa min da kunnaja kama, yala aw adamaden ka kuma b'o kisi wa? K'i b'a sɔrɔ masakɛ in, Ala y'a da kunnaja kama. O de kosɔn maa ti rɔtɔmɔ k'a fɔ karisa ye maa ɲuman ye, nin mɔgɔ si ye ɲɛ kɛ maa ɲuman o tɛ yen. Jura waliju bɛ yen, sɛnɛkɛla maa ɲuman bɛ yen, cikɛla bɛ a ye, maa nasɔn nasɔn a tɛ bolo kelen kan, Ala teri b'a bɛɛ lajɛlen la. N ye polisi waliju komi hadisa dɔ la, n ye peresidan waliju komi hadisa dɔ la. O de kosɔn maa lasɔn lagosi ka taa ko nin tɛ ye nɔ nkalon don, tiɲɛ tɛ. A k'i b'a sɔrɔ Ala ye masakɛ in lakunnaja kama, a nan'i da k'i miiri, aa cɛ in ka kuma sa, an ka siran Ala ɲɛ, o ye tiɲɛ ye. An ka ɲumankɛlaw sara ni ɲuman, o ye tiɲɛ ye. Jugumankɛla dun bɛ sara ni ɲuman ye cogo di? I b'a sɔrɔ ne ka jugu, o de ye ne ka jamana den bɛɛ bɔli. A nan'o hakili sɔrɔ, mais ale ka premier ministre min bɛ yen, o b'ale yɛrɛ, u bɛ jɛ la, mais u b'ale contre la. N'ale bɛ ɲuman min da ka jamana sɛgɛrɛ, ayiwa, u b'ale gɛn ka bɔ o sira kan, u bɛ juguman sira dɔrɔn don ale kɔrɔ. Nka maa si t'o dɔn, bɛɛ de b'ale dɔn. A nan'o hakili sɔrɔ, a ye maa bila k'o wele. A ko n teri, a ko ne b'a fɛ k'i bila n ka, ayiwa, e ka fanga bila. E a ko ka fanga bila hɔ, a ko kɛlɛ tɛ, fununkɔrɔ tɛ, e ka bɔ fanga na. Ba ye terikɛ bɔ ye tuma min sa, a ye jama dafara tuma min, a ko cɛkɔrɔba in ma, a ko n b'a ba na yan. Cɛkɔrɔba ye jama cɛci ka n'i dɔn. A ko n b'a ba, a ko naamu. A ko n ye n ka jamana ɲɛmɔgɔya ta k'a d'i ma, bari kuma minnu bɛ da kumabaw don, n ye n kɔ sɛmɛ i la k'i kɛ n fa ye, jamana filɛ i kɔrɔ. Cɛkɔrɔba y'i tilen mara fɛ komi Ala ye mara fɔ cogo min na. Hali maa fila maa kɛlɛ, yan'u ka taa y'a fi ɲɔgɔn se ka taa biro la, a bɛ t'u deli so kɔnɔ, o mankan bɛ nɔgɔya. Jamana nana minɛ k'a ja, jamanadenw ye kibaru mɛn, u ye minɛnw sɛ ka na jamana fa. Ale min ye sa, ne bɔra yen sa, ale ka y'a fiɲɛ nafolo nana ka na ba bolo. A na fɛn jumɛn miiri? O bɛ kɔni ne ma cɛkɔrɔba in ni masakɛ bila ɲɔgɔn na, ne tɛ baara in sɔrɔ tugun ka dumuni kɛ tuguni. O tuma na fɛ, ne ka maaya di tiɲɛ, n ka denbaya cayara. A ye mun kɛ? Don dɔ dugu tila fɛ, a wulila, a taara masakɛ da ko masakɛ ko jɔn na? A ko ne don. A ko an t'an ka taa an sigi ka so. A ko n teri, a ko naamu, e fa ni ne fa ye teri ye, an fana wolola ɲɔgɔn fɛ. Ne tun bɛ fanga na, hali bi n yɛrɛ bɛ fanga na, nka ni ko ye sɔrɔ, a bɛɛ ye komi a ye ne sɔrɔ. Cɛkɔrɔba min filɛ nin, n'i bɛ k'a ta k'a bila jamana kunna, cɛkɔrɔba in ne b'a fɛ ka n'i janfa k'i faga ka fanga ta. A bɛ mun fɛ kɔfɛ k'e ye masakɛ janimɛden ye, kafiri de ye, janimɛ kasa b'e fɛ. N'ale tun ma ne ka jamana kɔnɔ, e ka jamana tun tɛ ja. Kabini ale nana, jamana jara. Ni ale ma don la e la, n'ale m'a bolo biri a nun n'a da la, e toli kasa b'ale tɔɔrɔ. Ee, a k'i delila ka munafigiya bɛn dɛ. A ko wa cɛkɔrɔba in ka baara filɛ. Masakɛ fununa ka sigi, hali a ma sinɔgɔ sɔrɔ don su tɔ kɔnɔ. A bɔra yen tuma min, a taara a ka so, sagagɛrɛnin bɛ yen, ka t'o fa k'o bu tigɛ tigɛ k'o ni jaba foroki k'o kɛ bulɛti ye, sogobu ye, ka daraka ɲuman dilan o la. Fajiri kɛnɛ jaabi ci, a y'i bɛn tuguni ka masakɛ karamɔgɔkɛ ka so magɛn. Karamɔgɔkɛ bɔ bɛ so kɔnɔ k'a bɛna taa ɲɛgɛn kɔnɔ. A ko mualimu, asalamu aleykum. A ko wa aleykum salam. Ee, a ko karamɔgɔ, karamɔgɔ, e sara tɛ sɔrɔ jɔnsi bolo, e sara de bɛ sɔrɔ Ala bolo. Anw ka masakɛ janimɛden ye kafiri ye, masakɛ in de tun y'an ka jamana ta k'a da kun kafiri. Karamɔgɔ, e nana bɛɛ lafiya. Karamɔgɔ, e sara tɛ sɔrɔ jɔnsi bolo fɔ Ala. N kɛn bɛ ka daraka ɲuman dilan bi lilayi warasuli, i bɛ taa bi daraka dun. Karamɔgɔ nɛgɛmanko, karamɔgɔkɛ tugura cɛ kɔ, u taara dumuni kɛ ka ban. I komi karamɔgɔkɛ, o tuma na a y'a fɔ masakɛ ko karamɔgɔkɛ ko ni masakɛ ganna ale la, n'ale m'a bolo biri a nun n'a da la, o tuma na masakɛ toli kasa b'ale tɔɔrɔ. A bɛna karamɔgɔkɛ bila ni sira ye, sira min b'a tɔ o don wajuli senfɛ, karamɔgɔkɛ bɛ se k'a bolo biri a nun n'a da la. A ko n b'a ba, i taatɔ filɛ i ka bi wajuli la. Bana dɔ de b'anw ka masakɛ la, maa o maa ye jaba kasa d'a kan, o bana de bɛ wuli. N'o wulila, a bɛ seri ka ben. N'a serila ka ben, a mana wuli ka bɔ o kiri la, o m'a kɛ maa o maa bolo, a hinɛ ne la, i bila i si ka so, n'o tɛ a b'o tigi fa. I komi i y'a fiɲɛ b'a la, jaba dun b'i cogo dɔ faama na. Karamɔgɔkɛ siranna, a taara i ko ka fini wɛrɛw don, o bɛ se ka jaba kasa bɔ kuma da fɛ wa? Karamɔgɔkɛ se tuma min, masakɛ tɛ fɛn min kɛ ka kɔrɔ, a y'o kɛ. A ye sɛsi ta fo ka n'i sigi k'i sɛmɛ karamɔgɔkɛ la. Ee karamɔgɔ, e ka wajuli ka di ne ye. Karamɔgɔkɛ nana wajuli daminɛ. Masakɛw sira Ala ɲɛ bɛ yɔrɔ yɔrɔ, ɲumankɛlaw sara ni ɲuman ye, ka jugumankɛlaw sara ni ɲuman ye. Ala ni wasa jogo ɲuman ta i ka mɔgɔw sɛgɛrɛ, Ala dɔ don min nɔgɔya bi ni gɛlɛya nana ma, Ala b'i dɔn. Masakɛ sɛmɛnen bɛ karamɔgɔkɛ la fo k'a k'a sama a la. Karamɔgɔkɛ hakili nana jigin jaba kasa kɔrɔ, a y'i bolo biri nun ni da la. Masakɛ y'i kun wuli k'a lajɛ, ko ja, kuma min fɔra sura tiɲɛ don. A ko karamɔgɔkɛ ka taa ɲi ka wajuli min. Masakɛ ye tabali gosi yɔrɔ bɛɛ, jama bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen, sɛsi ni tabali ni kalimu ni daba ni papiye. A kelen bɛ ni Ala sigin bɛ jama cɛla, jama sigin bɛ k'a koli hectare kelen ɲɔgɔn, mɔgɔ si kana gan na. Masakɛ sigin bɛ, a bɛ lɛtiri sɛbɛn. A bɛ mun sɛbɛn lɛtiri in kɔnɔ? Ne ka arifaw minnu bɛ n ka wariso la, n bɛna lɛtiri sɛbɛn k'a don maa bolo. Ni maa in taara ni lɛtiri ye, a y'a minɛ k'a bɔ k'a bɛn, a k'a kan tigɛ, a k'a golo bɔ, a ka ɲɔngɔn kɛ k'a golo fa, a ka n'a di ma sini sɔgɔma, n k'a bila n ka maafaso kɔnɔ. Masakɛ y'o kɛ ka lɛtiri kɔ n'a ɲɛ fa. A ko karamɔgɔ na yan. Karamɔgɔkɛ fa lɛtiri don. A ko karamɔgɔ, hɔn, Ni ne tun kɛra janimɛden e ye ne bɔ janimɛ kɔnɔ, ni ne tun kɛra kafiri e de ye ne kɛ silamɛ. Karamɔgɔ ne kasa kun ka go, e de ye ne kasa ja. Karamɔgɔ e sara tɛ sɔrɔ jɔsi bolo fɔ Ala. Lɛtiri in minɛ i ka taa an ka wariso la, n'i ye bonya min ye o kɔnɔ i ka bonya, n'i ye karama min ye i ka karama. Jama bɛɛ da jɛra karamɔgɔkɛ ta ɲana, karamɔgɔkɛ ta ɲana. Ka ban an ka masakɛ in sigira fanga na, sɛbɛnnikɛbaw b'a bolo, a ma sɛbɛnni k'a bolo ni bi tɛ. Nafikikɛ in sigi bɛ jama na, a fununa, a wulila a b'a f'a yɛrɛ kɔnɔ, yan ka masakɛ in ɲɛ tɛ da dɔ dɛ, ne taara nin cɛ in ka masiba kumaw fɛ yen, e ma se ka o sara foyi la fɔ nin hɛrɛba in. A taara a ka so ka taa finikolon ninnu bɔ, ka fini ɲumanw bɔ la ka finikolonbaw don, k'i teliya teliya ka wa karamɔgɔkɛ kun bɛ kungo kɔnɔ. Karamɔgɔkɛ s'a ma, a ye sira gano tigɛ ka t'i jɔ ɲuman fɛ. A ko maalimu ma jahabutu, anw ka dɔnnikɛ baaba e bi taa min? A k'e tun tɛ bi tabali gosi yɔrɔ la? Ko ne tun tɛ yen. A ko faama yɛrɛ de ye tabali gosi a bolo la bi, ka lɛtiri sɛbɛn ka di, a ko n ka taa n'o wariso la, n t'a tɔ n'o ye. Ee, a ko karamɔgɔ e t'a kɛ Ala ye ka lɛtiri in di yan, bari e bɛ bonya min na bi, e bɛ gɛrɛjɛgɛ min na bi, o tɛ ne bolo. A ko ne bɛ n ka bonya d'e ma cogo di, n bɛ n ka karama di. Ee, a ko karamɔgɔ sabali, den 7 bɛ ne bolo, hali olu bi balo tɛ ne bolo, hinɛ min bɛ e la bi o tɛ ne la. Karamɔgɔkɛ ma sɔn. A ko karamɔgɔ, maa yɛrɛ bɛ fɛn min fɔ a ka taa sɔrɔ i b'a wale, e yɛrɛ t'a fɔ k'an ka siran Ala ɲɛ, e t'i miiri o kuma na ka lɛtiri in di yan. Karamɔgɔkɛ ma sɔn. A ko karamɔgɔ, e t'a fɔ an ka ɲumankɛlaw sara ni ɲuman ye? A b'o fɔ ka da min kan, a ye karamɔgɔkɛ dumuni sogo la. Karamɔgɔkɛ jɔlen miirila, a siranna Ala ɲɛ, a ye lɛtiri bɔ. A ko hɔn, a ko man dakun ye fadu o min dala baaki, min bɛ jɔn yɔrɔ bi ba Ala ta ti ban. Karamɔgɔkɛ taara a ka so, ale taara y'a fiɲɛ b'a la wariso la ni lɛtiri ye, jɛ dɔ si ma ban o surafiyɛ b'a minɛ. Ale nan'i sigi, o y'a sɔrɔ kuntigi tɛ yen. Kuntigi nana tuma min, o ye lɛtiri don bolo, o ye lɛtiri kalan. Ko jɔn nana lɛtiri? A ko n nana lɛtiri. A ko wuli ka na yan, i yɛrɛ faama kɔrɔ ye. Ale ye lɛtiri kalan, a taara faali ko kuma ye lɛtiri la. Aa, ko ne ta tɛ lɛtiri ye. A k'i komi cɛkɔrɔba min bɛ fanga na sisan, o de b'a fɛ ka faama janfa. Faama kɛlen bɛ ka lɛtiri in sɛbɛn ka d'o ma, ne de ye lɛtiri minɛ a bolo furancɛ la, ko ne bɛ na n'a ye, n'o tɛ ne ta tɛ lɛtiri. A ko mɔgɔ tɔgɔ sɛbɛn t'a la koyi. A ko ni maa min nana lɛtiri, an k'a tigi minɛ k'a bɔ k'a bin, k'a kan tigɛ, k'a golo bɔ, an ka ɲɔgɔn kɛ k'a golo fa, an ka taa ka taa d'a ma ba. A ko n'a ma da o la, a ye ne to yan, a ka maa bɔ ka taa faama ɲininka ko a sɛbɛn bɛ lɛtiri la a fɛ, ko masegin tɛna k'a rɔ. E a m'a dɔn ne faama cɛ tun bɛ cogo min na? A ko a sɛbɛn bɛ lɛtiri la, dɔnbaaya tɛna tɛmɛ n'a tigi cɛ. Ale ko a bɛ kuma, a ko sigasiga yɛrɛ de tɛna k'an nɔ. Karaw y'ale minɛ k'ale bɔ k'e bɛ k'e kantigɛ, k'ale golo bɔ ka ɲɔgɔn kɛ k'a fa ka taa di faama ma. Faama y'a bila maa faso kɔnɔ. Fajiri serila, karamɔgɔkɛ selila, masakɛ ka sankanso sen 3 don, sankanso 3 don ɲɔgɔn kan. A bɔra k'i jɔ premier k'a ye karamɔgɔkɛ jɔ dɛ, a bolila ka t'i jɔ fo sankanso 3nan sanfɛ. Karamɔgɔkɛ ko ayu hasidili muluku, kana siran ne ɲɛ, la ta khafa nasila, e m'a dɔn ne ye jɔnni ye, Ala tɛ jɔn si to yen, tɛ malo dara sɛbɛn. A ko karamɔgɔ, ne ye lɛtiri min d'e ma kun, e ma taa n'o de ye. A ko ne ma taa ni lɛtiri ye. Lɛtiri dun bɛ min? A k'i ka cɛ min tun bɛ fanga na k'a kɔrɔ, ne taara sɔrɔ ɲɛ kungo kɔnɔ, a y'a lɛtiri, a y'a ne deli Ala kama, ne ma sɔn. A fana y'a ka kumakɔrɔw segin ne tulo rɔ, ne fana ye lɛtiri d'a ma. A ko kɛlɛ tun tɛ n'a cɛ dɛ. A ko kɛlɛ tun tɛ n'a cɛ cogo di? Ni kɛlɛ tun bɛ ne n'a cɛ, a bɛ ne dumuni sogo la. A ko cɛ nana kuma caman fɔ ne ɲɛ, a kunu k'e ko ten. O mɔgɔ kelen de labanna ka wa lɛtiri minɛ ni maa fa ta bɛnn'o ma. Karamɔgɔ jɔ k'i tile Ala ma dɔrɔn, ni maa tilela maa si tɛ se i la. Jamana filɛ kɔrɔ, o kuma na fɛ kɔlɔnjugu jiri karila a yɛrɛ kɔnɔ. Ala k'an ni silamɛw bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ munafigiya ma. Munafigu lakibara, a tɛ don alijinɛ kɔnɔ abada f'a ka wa kafara bɔ jahanama kɔnɔ. O kuma na masala min b'o kan, o kuma na o hadisa dɔ wɛrɛ, o hadisa jumɛn ye? O de ye waliw dɔ ka kisa ye. O maa ɲumankɛ, ale de tɔgɔ Mahamadu Arafa, Mahamadu bunu Arafa, olu Mahamadu Hanifa, ale yɛrɛ tɔgɔ Mahamadu Hanifa, nka kalanden kelen ye Mahamadu Arafa, kelen Mahamadu bunu Arafa. Walijukɛ in Ala ma den d'a ma, a bɛna fatu tuma min na, a y'a jira u la k'a fɔ fitiratu la, ni kuma dɔ f'a ɲɛna, a kun bɛna tigɛ aw kɔfɛ Haruna Rashidi tile la, anw tile n'o de tile ye. Nka fɛn min kɛra ka kɔn an ɲɛ, an b'o de lakala an ɲɛ. O fɛn jumɛn de don? A ko maa ɲuman dɔ tɛmɛna, maa ɲumankɛ in a ye satɔ ye lɛtiri bila ka taa jamana dɔ masakɛ ma k'a fɔ ne ye sara. Masakɛ in ka ci sama ale denkɛ cɛ 4 ma. Denkɛ cɛ 4 nin, a k'i ka tiɲɛ, a k'o bilenman, a k'o di kɔrɔlen ma. Tiɲɛ jɛman, a k'o di filanan ma. Tiɲɛ finman, a k'o di sabanan ma. Tiɲɛ hinɛman, a k'o di naaninan ma. A k'o kuma na fɛ, a b'a hakili to masala la, aw y'a ye ka kɔrɔ taamasiyɛn dunun don. A y'a sɔrɔ muru kɛ su tile ka kɔrɔ la don, a y'a sɔrɔ sariya mana dugukolo kan. Ala y'a kɛ walijukɛ in banna, masakɛ ye lɛtiri ci denkɛ cɛ 4 ma. Cɛ 4 ni dɔnni b'u rɔ karamɔgɔkɛ, n'u tɛna maa ni yaala to i bolo ɲɛfɛ tɛmɛnen. U wulila tuma min na, U nana se fugakoloba dɔrɔn, u y'u to ka cɛkɔrɔba dɔ natɔ a senna ka teli, jurukisɛ b'a bolo. Cɛkɔrɔba nana s'u ma, a ko n denw, a ni tile. Maa kelen kan ka maa fila fo, maa fila kan ka maa saba fo, maa saba bɛ jama fo. Taamabaa bɛ sigibaa fo, maa min bɛ bolifɛn kan o de bɛ taamabaa fo, maa min bɛ kɔfɛ o de bɛ ɲɛfɛmɔgɔ fo. N'o tɛ ne si ka kɔrɔ aw ta ye, a ni tile. A ko denmisɛnw, ne bɛ bugan ɲini, nka a ma bugan tɔgɔ fɔ dɛ. Ala ni dɔnni bonya sa ninnu na, kɔrɔlen y'i kun ja. Hɛn, a ko cɛkɔrɔba, ɲaamɛ tununnen in ko tɛ? A k'o tigitigi donnen tɛ. Filanan ko ne ko ɲɛ kelen don dɛ? A ko jaati. Sabanan ko ne ko dɔrɔn kelen don? A cɛkɔrɔba, a k'o yɛrɛ tigitigi bɛn ka ɲɛ. Naaninan ko kukuru nɔ. Ee, a ko ɲaamɛ ma kɛ yɔrɔ min na, a y'o fɔ ɲɛna. A ko an tɛ k'i ka ɲaamɛ koyi. Aa, a ko a k'a bɛɛ ka di o, ne ma ɲaamɛ ko fɔ aw ye. Ne ko ne bɛ bugan ɲini, aw ye ne ka ɲaamɛ cogo bɛɛ fɔ k'a ban. Ne ka ɲaamɛ de dunya fɛ, a y'a dun dun cogo min na, a b'o de fɔ ɲɛna. N t'a ma ye kuma, o ye kuma ye wa? Aw dun taatɔ ye min? A ko an taatɔ ye jamana masakɛ fɛ yen. A ko a cɔn da, ne wa n ka ɲaamɛ sara ye. U wulila o rɔ sa. Tuma min na n'u wulila, u nana se baji ma, o ma fɔ u nana ka na se so. U sera masakɛ fɛ tuma min na, n'o ye y'a fiɲɛ b'a la baharu ye, masakɛ k'u ma, a ko denmisɛnw, a ko a di cogo nin y'a binakɛ ye? A ko an giriɲɔ don masakɛw. A ko cɛkɔrɔba, a di cogo? A k'u jɔlen filɛ, n tɛ nkalon da u la dɛ, n b'a ta a ɲɛ ma ka taa s'a laban ma. Faama, ne bɛnna n'u ye, jurukisɛ bɛ n bolo, n ko n bɛ bugan ɲini. Nin min jɔ filɛ, o ko ɲaamɛ tununnen, nin ko ɲɛ kelen, nin ko kukuru, nin ko dɔrɔn kelen. Faamaw bɛɛ bɛ ne ka faama ɲaamɛ na. U dun y'a jira k'u ma ɲaamɛ ye. Faamaw ye ne ka ɲaamɛ dunko ye, ne k'u kan ka ɲaamɛ sara, u k'u ti ɲaamɛ sara. N k'u bɛna e fɛ yan, e de bɛna ne ka ɲaamɛ sogo minɛ u bolo ka di ma. A ko denmisɛnw, n'aw ma dalu wɛrɛ jira, ɲaamɛ bɛ aw bolo. E min ko ɲaamɛ tununnen don, i y'o dɔn cogo di k'a sɔrɔ i ɲɛ ma d'a kan? A ko faama, anw ka taamasiyɛn dɔnni na, ni ɲaamɛ tununna, n'a bɛ dumuni kɛ sira kɛrɛfɛ, mɛtɛrɛ 4 o mɛtɛrɛ 4, a bɛ tununi siɲɛ. Ne y'a dɔn a dumuni kɛ ɲɔgɔn, n tɛ ni ɲɛ ma d'a kan. A k'e min ko ɲɛ kelen dɔ dun, a ko n'o dɔ bin tigɛta la, n y'a sɔrɔ a bɛ binju o binju tigɛ, binju fa kelen bɛ tigɛ ka jama fan kelen, dɔ bɛ cɛrɛ o nɛnkun na, ɲɛ t'o la sa, n tɛ ni ɲɛ ma d'a kan. A k'e min ko dɔrɔn kelen dɔ dun, a ko n'o da sen na, faama, ne y'a sɔrɔ a dɔrɔn a sen fa kelen dingɛ ka don kelen, a tɛ se ka tinti kelen kan, n tɛ ni ɲɛ ma d'a kan. A k'e min ko kukurun dɔ dun, a ko faama, ne y'o dɔn a bo la, daba kuma bo bɛ tigɛ tigɛ, nka ni ku tɛ a bɛ tondo. Aa, a ko cɛkɔrɔba, fara denmisɛnw na, o tɛ k'i ka ɲaamɛ ye. Cɛkɔrɔba ni dimi bɔra, a ko ne ka ɲaamɛ ko maa kɛ kuma ye bila ten, o t'i yɛrɛ kun ka ye wa? Cɛkɔrɔba ni dusukasi bɔra, a ko a ye taa dunanw bila jatigila la. A y'a ka jɔnkɛkɔrɔba wele. Aa, a ko nin bɔ denmisɛn bandu fɛ koyi. Ee, tile ma bi, i bɛ taa baro k'u fɛ, o ma kuma in fɔ, i ka n'a fɔ n ye. Tile bɛnna tuma min, jɔnkɛkɔrɔba y'i labɛn, dunanw ne nalen bɛ baro k'an ye. A k'i bisimila. Masakɛ ye buru caman gosi ko ka t'o d'u ma. U bila buru kan k'o dun. Kɔrɔlen min b'u rɔ, a ko n buru in masani, muso min bɛ ɛrɛgile la kalolabɔ la, o ka buru gosilen nin ye. Tɔ saba kun ye tiɲɛ fɔ n kɔrɔ. Masakɛ ye saga fa ka saga sogo jira k'o da plateau kɔnɔ k'o di jɔnw ma ko ka n'o d'u ma. Filanan ko nin saga balolen don wulu nɔnɔ na, n tɛ saga ɲuman ye, saga in sogo masani. Tɔ fila kun ye tiɲɛ fɔ ma haramu. U bɛna dulɔ k'a min. Sabanan ko nin dulɔ jiri bɔra kaburu kan, kaburu ka jiri ɛrɛzɛn dulɔ dilan, nin tɛ dulɔ ɲuman ye. Naaninan ko ni maa masani ye, bolofɛn jumɛn min ɲa masakɛ yɛrɛ ɲɛmɔgɔden ye, o bolofɛn min saniya. Jɔnkɛkɔrɔba ŋunana, a y'i bila i fa kelen ka nin sinina ma, ne yɛrɛ ma bɔ yen nɔ na bala. Jɔnkɛkɔrɔba baro tɔ kɛra sa ka tɛmɛ o tulo kan, o tulo m'olu la sa bilen. Dugu jɛra tuma min, a y'i da ko faama, kuma caman fɔra surɔ, nka a bɛɛ lakale ka go. A ko ne m'i ci i ka dɔ lakale o, n'i ye dɔ dogo a la, ani kun ka kan. A k'u ko di? A ko buru min dara d'u ma kɔrɔlen, k'o buru ye muso kalolabɔtɔ ka buru gosilen ye. A k'i ko de kɔ hɔ. Sagasogo min dara d'u ma, filanan ko saga balolen don wulunun na, faama, a k'i ko de kɔ hɔ. Dulɔ min dara d'u ma, sabanan ko dulɔ jiri bɔra kaburu kan. Aa, a ko dunanw ye nin bɛ si dɔ sɔrɔ ko hɔ. A ko naaninan ye min fɔ sa, faama, fɔ n'i y'i siɲɛ ye dɛ, n'o tɛ o ka gɛlɛn dɛ. A ko naaninan ye min fɔ, ne ka siɲɛ. A ko n'i ma siɲɛ ye, n'a fɛ ka fɔ an tɛ t'o fɔ. Masakɛ y'i siɲɛ jɔnkɛkɔrɔba ye tuma min, naaninan ko e ye masakɛ, masakɛ k'e ye ɲɛmɔgɔden ye. A ko ne ye ko hɔ. Ee, dunan ko ne ye ɲɛmɔgɔden ko hɔ, t'u wele ka na. U nana tuma min na, a ko dunan, aw ye kuma kuma fɔ, ne ye n don ka so yan k'a bɛn ma, a k'a bɛɛ tiɲɛ ma dɛ, n'o tɛ n b'a bɛɛ kun tigɛ. A ko e ye cɛkɔrɔba kolo da ye, anw bɛ nkalon tigɛ ye wa? I t'i tulo ma dɛ, tɛna bɛɛ mɛn wa? A kɛ min ko ne ka buru ye muso kalolabɔtɔ ka buru gosili, y'o dɔn cogo di? A ko faama, anw ka taamasiyɛn dɔnni na, cɛ farala muso kan, cɛ min ni janaba b'i la, a janaba ma ko. Muso min bɛ ɛrɛgile la ni a ye buuru gosi walama takula a mana mɔ cogo cogo i b'i jɛ sɔrɔ a kunna a bɛɛ ti fin. Anw y'a dɔw la n da ma tila anw na. A kɛ min ko ne ka saga balolen don wulu nɔnɔ na, i y'o dɔn cogo di? A ko faama, sogo bɛɛ bɛ kɛnfini da fɔ sogo fila. O kɛnfini tɛ sogo fila min na, bu ni kɛ bɛ da ɲɔgɔn sanfɛ fo ka waa foori kolo la. O tɛ sogo fila dɔrɔn, wulu ni lɛ. An y'a sɔrɔ i ka saga sogo bɛɛ tɛ saga piri tɛ. A kɛ min ko ne ka dulɔjiri bɔra kaburu kan, a ko dulɔ o dulɔ faama n'i y'a min i bɛ nisɔndiya, nka anw y'i ka dulɔ min an fununa ɲɔgɔn kɔrɔ, o bɔra nisɔngoya si so kan n'o ye kaburu ye. A kɛ min ko ne ye ɲɛmɔgɔden ye, i bɛ n ka ɲɛmɔgɔdenya ju fɔ, a k'o dɔn man ko n bɛ taamasiyɛn kelen f'i ye, o ɲɔgɔnna caman tɛmɛna min t'i ta in ye fɔlɔ. Fɔlɔ cɛkɔrɔba dɔ nana, a nana fɔ masakɛ dɔ ma, a ko faama nana bɔ i ye. Masakɛ ko a ma, a ko cɛkɔrɔba ye tɔgɔ, a ko ne tɔgɔ saba dɔn, a ko fɛn saba jumɛn min n'i b'o dɔn, a ko ne bɛ di dɔn, n bɛ mɔɔ dɔn, n bɛ so dɔn. A ko baasi tɛ, a ko cɛkɔrɔba nasɔn ka di ne ye. Cɛkɔrɔba n'a jiginna so kɔnɔ, u ye baro daminɛ kabi fitiri fo ka taa tile bɔ. Masakɛ ko cɛkɔrɔba ma, i ka kuma ka ca kojugu, sini i na sinɔgɔ kɛ fɛ yen. Dugu jɛra, cɛkɔrɔba a taara si masakɛ dɔgɔkɛ fɛ yen. O dugu jɛ wɛrɛ, masakɛ ko a ka taa si bilakoroninw fɛ dugu kɔnɔ. Cɛkɔrɔba taara si, a ma kuma. O dugu jɛ wɛrɛ, sokɛtigi dɔ nana, o nana so sama k'a jɔ. Aa, a ko so in ka ɲi cɛkɔrɔba, i tɛ so in lajɛ, so in ni a bɛ cogo min na, ni n bɛ se k'a san, so in ka ɲi dɛ. Cɛkɔrɔba y'a jira masakɛ la, a ko masakɛ kana so in san, so si man ca, n'i ye so in san, so salen. A ko cɛkɔrɔba, n y'i ka kuma mɛn, t'i jatigila la. Cɛkɔrɔba ko tora, masakɛ ko a cɛkɔrɔba ko maa kɛ min ye, a na ɲɛɲini na. A ye dɔ ɲɛmaro dugu kɔnɔ ka so san dugu panbara dɔ fɛ. O ye so san, so salen tile saba, so sara. Aa, a k'i b'a sɔrɔ cɛkɔrɔba ka kuma na kɛ tiɲɛ. O tɛmɛnen kɔ, o dugu jɛ, a ye maa saba ci bɛɛ ka t'i da mɔ di bɔ. Dɔ taara i ta bɔ waliŋunu na, dɔ taara i ta bɔ sirawo kɔnɔ, dɔ nana tile yaala, o nana ka na di dɔ sɔrɔ kaburu dɔ kɔnɔ, kaburukolo dɔ kɔnɔ, o y'i ta bɔ o kɔnɔ. Di saba in nana sigi, a bɛɛ di ye. A ko cɛkɔrɔba, na di ninnu bɔ ɲɔgɔn na dɛ. Di ninnu ma bɔ i ɲɛna, min bɔ n bɛ yɔrɔ min na, i k'o fɔ n ye. Sabu i yɛrɛ da ko i bɛ di dɔn. A k'e taara i ta bɔ waliŋunu na, e taara i ta bɔ sirawo la, e tilenna yaala, e ma di, e nana i ta bɔ kaburukolo kɔnɔ. Aa, a ko cɛkɔrɔba, i bɛ nin fɛn saba ye dɔn. A ko masakɛ, i tulo ma dɔ ye, kelen tɛ a fɔlɔ ye. A ko i ye nin dɔn cogo di? A ko n ye nin dɔn n yɛrɛ ka cogo dɔn. A ko ne yɛrɛ dun ye maa nasɔn jumɛn? A ko f'i k'a fɔ n ka hɔrɔn tigɛ la. Masakɛ y'i kale cɛkɔrɔba ye, a ko wa masakɛ yɛrɛ ɲɛmɔgɔ de ye. Ee, a ko cɛkɔrɔba, ni n dun ma n kale n na ko k'i la koyi. A k'i ma da o la, maa saba ɲini ka fɔ i ka t'i ba ɲininka. A taara ba ɲininka cogo di? A ko nɛgɛlangari dɔ na bɛ jamana kɔnɔ, maa o maa de n'i labɛnna n'a ye, cɛ ba kelen tɛ se la kɛlɛyɔrɔ, nka a tɛ se ka taa maa si fɛ f'a k'a sɔrɔ i halala ye. Ne tun b'a fɛ ka nin ɲininka maa ni n bɛ se k'a ta. Bamuso ko a ma, a ko n den, i bɛ nɛgɛ haya wɛrɛ ɲini. Kamalen ɲɛnama dɔ ni jamaba nana ɲɔgɔn fɛ yan, e fa muso kun ka ca kojugu, o yɛlɛmana ne ka so den ye. Cɛkɔrɔba tuma min na ni a ye nin kuma mɛn, masakɛ ko cɛ saba ye maa cɔn ka na cɛkɔrɔba ɲininka a ye nin dɔn cogo di. Cɛkɔrɔba ko ye nin dɔn a yɛrɛ ka cogo fɛ. A ko ne na don fɔlɔ fɔlɔ, e ne sira dugujɛ filanan ye ko n ka taa si tɔ fɛ, a dugujɛ saba ye ko n ka si bilakoroninw fɛ bulon kɔnɔ. Ɲamɔgɔden tɛ malo, a tɛ ko laban. A ko o la sa masakɛ, kaban anw nana anw ye kɔlɔsi, i ma ko laban anw ye kaban, i bɔ n di fa fɛ, i fa jogo kelen di la, anw b'i fa dɔn. N'a ma jɛ t'i ba ɲininka, n'a kɛra nkalon i kana nko tigɛ. Masakɛ taara ba ɲininka, bamuso ko tiɲɛ don, i bɛ jamu min na o den t'i ye, a ka diɲɛ den hali a tɛ jamu kelen na. A ko denkɛ cɛ naani ma, a ko o tuma na fɛ denmisɛnw, aw fa de ye lɛtiri ci ne ma ko n k'a wele ka tiɲɛ tila ni ɲɔgɔn cɛ, n tɛ a ma wele k'a ka na ne ka guwa nisɔngɔ tila, ne m'a wele ko ɲɛɲini kama. A de ko ko n ka tiɲɛ bilenman di den kɔrɔlen ma, o jɔnni? A ko ne. A k'e ka taa sanu ta. Ko n ka tiɲɛ jɛman di filanan ma, a k'o jɔnni ye? A k'e ka taa fini ni warijɛw ta. Tiɲɛ finman, ko n k'o di sabanan ma, a k'o jɔnni ye? Misiw ni dabaw, adamaden ni dabaw, e k'i hakili tɔɔrɔ. Nakɔ sinabani ka t'o ta, e bɔ n ka so kɔnɔ. Dunan da kojugu na, e ye danbe tiɲɛ, n'Ala ma fara n kan, n ti kɛ maa min kɔni ye. A ko a ma ja. Nin cɛ naani bɔra, u bɛna so tuma min, u y'a sɔrɔ jama kɛn bɛ ka bada dɔ fa. O bada fa mɛ, jama bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ, u bɛ sɔsɔli la, cɛ kelen bɛ jama cɛ rɔ, a kuru kuru bɛ fɔ ka k'a kunkolo ye. Kunkolo fusugulen bɛ, ɲɛmafu kɛn bɛ ka fini kalakala, bɛɛ bɛ k'i mabɔ a la ko fatɔkɛ. Ja Ala ka woliw mukasifu don, n'a y'i kun kɔrɔta kabakolo wolonwula bɛ da i la fo larusi. N'a y'i kun suli dugukolo wolonwula dan bɛ jɛgɛ min kun, a b'o ye. He, jɔw ye sariw segin di Ala ye k'o na y'a bolo. U nana don kuru kɔnɔ, Kurun nana se baji cɛmancɛ la, fiɲɛ wulila ka don kurun rɔ, kurun bɛ ɲini ka tunu. Kabanɔgɔ nana bana min mɔgɔw kunna, yann'a ka sira ala teri min b'a kun a t'o tɔgɔ fɔ, a k'o jɔnna ko Sɛdu Sagidi. Jama bɛɛ da jɛra a tɔgɔ la kurun ɲɛmajɔ la. Kurun ɲɛmajɔ la tuma min, o tuma na Sɛdu Sagidi y'i kun kɔrɔta, a y'a sɛbɛn de lawuli mafuzu wala na ko fɛn min ka da ye k'o fɔ, nka a kana kaba. A kana kaba, a y'i kun kɔrɔta, a y'i kun jigin, a ko sariya jumɛn dogolen bɛ ala fɛ ni ne tɛ se ka min jaabi danfɛn wɛrɛ ka ɲininkali la. Ala ko a ma, a ko Sɛdu Sagidi n bɛ kuma ye, fɛn damadɔ bɛ yen nɔ, o sariyaw m'olu jira i la. Danfɛn 28 de halakira, o danfɛn 28 olu halakila haraki cogo min na, bama t'olu la, bama ye fɛn nasilema ye, f'i durumu o yafalen k'o ban, o bɛɛ fiɲɛ bɛ taa bɛɛ baji la, o bɛ yɛlɛma ka kɛ bama ye. O tuma danfɛn 28 min n'o halakira, sama ye fɔlɔfɔlɔ ye. Sama tun ye kamalenba de ye, a tɛ jɛnɛya woloma, a b'i baw ɲini, a b'i denw ɲini. Ala y'a lada, a m'a to ala ta, ala y'a falen ka sama cɛya n'a da la, a bɛ dumuni kɛ n'a ye. N'a bɛna muso ma, a ka nata bɛ nɔfɛ. Sama halaki ju filɛ. Suruku tun ye maa ye, a bɛ balimamuso tulonkɛ nafolo minɛ k'a dun, a tɛ sɔn halala ma. Ala y'a halaki ka balimamuso musoya fara cɛya kan, cɛ ni muso tɛ suruku la. Sonsan tun ye mɔgɔ ye, musow ka laada ma tigɛ la, a tɛ sɔn k'i ko, ala y'a falen k'a kɛ sonsan ye. Danfɛn fɔlɔ min halakira ka kɛ so ye, kooro ye. Bani filimu o de halakira ka kɛ kooro ye, so jogo bɛɛ bɛ kooro la. Jafarinya b'a la o tɛmɛ, ni bere ɲɛ kelen fara a kɔrɔ, musow bɛ jurukisɛ k'a nanda ka na n'a ye so. So de halakilen kɛra kooro ye. Kaana tun ye munafiki, a bɛ fantanw ni faamaw bila ɲɔgɔn na, ala y'a halaki k'a falen k'a nɛn kɛ fila ye. Basa tun ye batokɛlaba ye, nka donso don, a b'i kun dalen to mankan ni ma bɔ, a bɛ to ka kun wuli k'a kɔrɔta. A halakira o cogo la, donsow ka kunkoroba fila filɛ duuru bɛ kɔnɔ, o falenna o cogo la. Gelu tun ye kɔnɔ min bɛ yen n'a ɲɛ ka bon ta in da ko goyelu, o de halakina nkalontigɛla halakilen filɛ. N'i ye maa ye jama na, a bɛ kuma fɔ ka bɛɛ ɲɛda filɛ filɛ, n'a dala kuma lakali, nkalontigɛla don. O halakira in cogo la ka kɛ goyelu ye. Kuma wulu ni tun ye maa ye, hijikɛlaw ka nafolo a b'o sonya, ala y'a halaki. Banisirakaw halakira ka kɛ wara bilen ye. Lɛ halakira ka bɔ nasara la. Tileɲɛnɛ tun ye muso jugu ye, o halakira. Toto tun ye muso jugu ye, o halakira. Njɛnɛ tun ye muso jugu ye, o halakira. Ninnu dafɛw halakira. Sira ko a ma fana bɛɛ ten. Ale tun ye ɲɔjura de ye, ani gɔw bɛ jɛ ka ɲɔ san, nka gɔ ye patɔrɔn ye, o bɛ ɲɔ da, a b'a de ta ye. Dugu jɛ o jɛ, a bɛ dɔɔnin kɔ bɔ muru in na. Ala y'a to muru kɔ la k'a halaki, k'a ka ɲɔsuma muru ta k'o bira k'o la. M'o halaki ju filɛ, o halakira o cogo la. Nin dafɛn